cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana nana aw ɲuman ye surcar kɔnɔna la bi a bɛ deuxième partie de la surcarte kɔnɔna la à l'ère des infos pertinents dans tes faits son analyse mashallah ne bala lamɛnbagaw an ka diɲɛ nouvelle ta ka di aw ma a ka farin a ka nkalon bɔ ne dante da an bɛ kuma la heure min na ne bala maliyɛnw mali is emerging an ka jamana a bɛ ka kɛ jamana barikalenba ye comme toujours an ka jamana bɛ niveau min na masa min ye ala ye anw ka lithium an bɛna kɛ l'un des meilleurs du monde quand ça vient de l'affaire de lithium dans le monde entier oui mali bɛna diɲɛ bɛɛ bɔ k'a bin lithium ko la ni nana afrique bɛɛ lajɛ an bɛ ka taga sira min kan n'an continuera nin sira in kan masa min ye ala ye mali danna fɛn min kama mali bɛ k'o ye n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ni nafolotigiya dɔrɔn tɛ an dara hɛrɛ de kama walijuw ka jamana an ka mali awɔ kodɔnbagaw ka jamana an ka mali ka da o kan donc n bɛna n da don mali lithium ko la le plus vite possible ne bala lamɛnbagaw ni nani sigi k'a lajɛ fɛn b'an ka jamana kɔnɔ tubabuw bɛ ka keleya kɛ an na o de nɔfɛ hɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ an ka lithium a bɛna mun kɛ n'a la waleyara ka ɲa n bɛ fɛ ka mun de fɔ o la ni n ko k'a la waleya ne ko an ka lithium a kana suɲɛ parce que a b'a dɔn k'o ye fɛn fila de ye kelen o ye k'a la waleya filanan a la waleyara est ce que a nafa a bɛ ka don jamana kɔnɔ donc c'est ce qu'on doit se demander donc an bɛ ala deli ala kana an ka lithium ko kɛ dama dako ye ala kana an ka lithium ko kɛ mali covid wari détourné cogo ye ala kana an ka lithium ko kɛ mali sanuko ye parce que an bɛ kuma la hali heure min na bi ne bala maliyɛnw ne y'a fɔ aw ye a tɛ da la wallahi bilahi sumatalayi video cira ne ma ka bɔ mali burusi kɔnɔna dɔ la chinois bɛ ka mali sanu bɔ bi illégalement an ka jamana kɔnɔ nin heure in na donc oui lithium bɛ jamana kɔnɔ oui pétrole bɛna bɔ oui nin bɛɛ bɛna bɔ oui gazi bɛ yen mais ne nin bɛɛ kɛra jamana kɔnɔ n'a tɛ jamanadenw nafa fu de don ça n'a pas de sens donc ala kana ko ye donc an ka da don an ka jamana lithium ko la an k'o analyse kɛ k'o da aw ma a ka nkalon bɔ ne dante da très rapidement possible le Mali devrait devenir le premier producteur ouest africain de lithium d'ici 2024 ni nana lajɛ diɲɛ bɛɛ afrique bɛɛ west afrique bɛɛ mali bɛ ka taga niveau min na sisan n'an continuera tan nin cogo la ka sɔrɔ yuruguyuruguma don a la nafolo min bɛ don a la nafolo min bɛ bɔ a la a bɛ kɛ maliyɛndenw ta ye n'an tora o cogo la nin bɛna baara min kɛre mali kɔnɔ ala de b'a da dɔn o baara in o bɛ wari min sɔrɔ o kan ka mali jɔ k'a kɛ i b'a fɔ dubayi ɲɔgɔn na le Mali devrait devenir le premier producteur ouest africain de lithium d'ici 2024 donc cela veut dire que au moins d'une année mali bɛna lithium ne ye fɛn ye diɲɛ batterie bɛɛ bɛ dilan de lithium gabakurun dɔrɔn i bɛ se ka courant minɛ n'a ye awɔ a bɛ ka fɔ ko soleil panneau soleil ka dɔgɔ lithium ne y'a dan den dan ye awɔ o b'an ka jamana kɔnɔ et nous serons parmi les premiers du monde dans le West Afrique dans une année parce que 2023 sera ka ban donc san kelen kɔrɔ inshallah an ka jamana bɛ kɛ nafolotigi jamana ye mais nin kana aw la content togo sugu dɔ la dɛ parce que sanu bɛ mali kɔnɔ le Mali est troisième mondial à nord voilà le Mali est troisième mondial à nord on demande des dons donc o de la ne bɛ fɛ mɔgɔw ka fɛrɛ minɛ dɔɔni parce que fɛn b'i ka jamana kɔnɔ o ye kelen o n'a b'i ka jamana nafa o ye fila de kelenw tɛ dɛ donc c'est pour cela c'est très très important que nous soyons très vigilants et an ka génération étant des jeunes i y'a faamu an ka janto an ka jamana ressources la an ka dɔn a bɛ taga min a bɛ don min a bɛ taga min ça c'est très très important il faut pas que on soit complexante on doit être vraiment involvé dans l'affaire de notre pays donc grâce à la mine Goulamina mine bɛ Goulamina opéré par l'Australien Lio Lithium donc n'i y'a lajɛ Australie ka compagnie dɔ de bɛ ka a opération k'a ɲɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Lio Lithium sans accès à la mer le pays a besoin de l'un des ports de la sous-région pour exporter le minerai donc ni nana lajɛ pour que an ka se ka an ka lithium in an ka se ka a bɛrɛ bɔ pour que an ka se ka an ka lithium in an ka nafa sɔrɔ ka ɲa i y'a faamu an mago bɛna kɛ port de la port min n'a ma diya jamana la bon ni nana jateminɛ an ka président Assimi Goïta son excellence a ye mun kɛ kɔsa in na c'était très très stratégique de sa part donc a ɲɛ b'a la ani Mamadi ka fadenya fa kelen ba kelenya a ma dogo mɔgɔ si la donc non seulement ça va être opération gagnant gagnant
entre la Guinée et le Mali. Donc, la Guinée, yoro dans ama porkono, kap ansi yoro dans ama, abe comme ama fabara, ama babara, yefam. Femier au ketrouille. Donc, Kadaoma, Assimi, c'était un visionnaire, aïni munkeni, ninyana kosbe, ani shokel kokala maïga, oni intriom maïga, et Abdoulaye maïga. Donc, ni fierté badi. Comme il y a foi et mina, ni fierté, tiedou. Mais, na floma douanga jamana kono fourou douné. Donc, mon ami qu'on faut qu'on insiste au camp. Parce que c'est ça le cas si ça vient de l'ordre du Mali. Oredou. Ame kuma la erina nya foyena. Ngo Mali kono. Ni sanuboro de Mali kono ni erina. Ne ni imasi so so madaina. Ni dugu deun. Marfatibu de jole mukuna. Wa akana nyingali werekere. Mali marfatibu de jole mukuna. Sino bega sanubo Mali kono. Awo ni meka ke Mali la sans ne bana la mebako. Anga surasu. Ulu kele meka Mali ndibisanu ere bali. Uka jamana uka dugu ere kono. Yefom. Useka se sanuma. Yefom. Sino bega sanubo. Jamana deun ere teka se sanuma. A beni subhanahu wa ta'ala iche. Donc, une réalité d'Audi. Donc, oui, lithium manga jamana kono. Mais, au-delà, c'est très très important. Anga jamana nyamako ka donga fo. Ko koyemso kilinche nyeta la quoi. Anga jamana yemene kanya anga doan suguna ngulu che quoi. Au-delà, ni justice ma sabaldi mali kono. Anna ala jamambo sangulu la ka jigi mali kono. Ni ateka do jamana dafe. Jamana do se ka sugu ressources soro. Jamana wora mo be ka ngare ressources bo anga jamana kono. Ça sera du insulte. Donc, ni exemple de ka ira la ka fo ko femme Mali c'est vrai, mais est-ce que Malien on sait à la bo aïre? Est-ce qu'il y a un nafa? Est-ce que Malien dion abena Malien dion nafa? Est-ce que abena minakanya? Est-ce que ça sera bien géré? Est-ce que atnakanga sanugo touai? Donc ça c'est quelque chose qu'on doit se demander comme question. Donc en regardant le lithium koina pour que nga bara chika boa kono parce qu'il y a comme dia fambe nazara bobe ni kalama. Donc ni nana la je de concentrer de spodimenen produit et Goulama sera expédié au acheteur international. Donc, Angani Fein, Abena Fere, Sanibara Mounouma Kabo Dien Fambeka, à partir du port d'Abidjan, en Côte d'Ivoire, c'est l'annonce faite mardi le 15 novembre par l'Australien Lio Lithium qui construit actuellement la première mine de lithium du Mali. Donc, Malion, ni comment il m'a faussé ça? Compagnie meka usine injo na be foma ko lithium na be foma ko atoro ko kolo l'australien Lio lithium atoro ko l'australien Lio lithium o compagnie meka ro injo ko ni yoro meka joni akumana ni ko inga le 15 novembre ay kanto ko anga lithium mena la bo Abidjan port de fait ouais. Le concentré de spodimène produit à Goulamina sera expédié au acheteur international à partir du port d'Abidjan. Donc, quand lithium na la bombe Mali kono na bora izinina, anyebe izinina, na bora ni izinina, abetera Abidjan. Donc, de l'Abidjan maintenant, abeseka tra free, dien maroma, yefom. Donc, ne ba foni yorina et ni ante faire un fin à Abidjan. Pas tant qu'Alassane Ouattara est au pouvoir. On ne peut pas collaborer avec un ennemi. Voilà, on ne peut pas. Donc, ça serait bien à la Guinée fait. De la Guinée maintenant, avec ce qu'on dit en Fambé. Donc, la compagnie minière en a fait conclu un accord de service portière incluant le déchargement du produit, son stockage et son chargement sur les navires avec la société SEA Invest disposant d'une concession au port d'Abidjan pour les marchandises exportées en vrac comme les minerais. Donc, ko compagnie meka yoro injo anye ko donc ku contrat keni société de Abidjan ye famu ka déchargement ni produit na do Abidjan na package. Donc abetani n'arrive mais no bâton avec société obetani société mi bâton mi na trana au bâton aux sociétés ko SI Invest disposant ye famu et donc ulu de na trani fenye ka bo Abidjan fait ye famu Invest disposant d'une concession au port d'Abidjan pour les marchandises exportées en vrac comme les minerais. Donc vraiment, ni ma ira ka fo ko alisa ani Abidjan anga oleki anga bonanga minawni ka tagana e Guinée fait na ira le me ka fo compagnie me ka bara nkanye
olu ye contrat signé compagnie min o compagnie bɛ Abidjan Port de utiliser ce qui appartient à Bolloré. Ces accords donnés à Lyon Lithium sur une période de 10 ans. Donc ni contrat malien ni contrat signé avec une compagnie pour 10 ans. Le droit à un entrepôt sécurisé d'une superficie de 9000 km capable d'accueillir jusqu'à 60 000 tonnes. Donc, nous y a port Konala, superficie Mdilemba Ama, Abidjan port Konala, c'est de 9000 km. Donc, nous avons au Ladje et au capable, au Seka Munta, on peut jusqu'à 60 tonnes. Donc, au Corona, lithium bo, Amseka boni lithium, ka donné Abidjan port Kono, faut qu'on a ces tonnes ba bioroma. De concentrer des spodimènes, le débit minimum pour les quantités exportées est fixé à 250 tonnes. Donc, au d'amener là, vous pouvez boni lithium akemi anga jamana kono ka dona Abidjan fait ni nga bona ka fridien mama au be 250 tonnes ma tonnes 250 par an 100 vous bono tonnes akeri kata fri. Mais il n'y a pas de limite supérieure prévue. Mais ça dit que on m'a prévu follow mais pour le moment vous avez calculé que ici sous mega job placer Mambolo et port là un contrat missionnaire ni bâton boula mon entier on me sait que boni 60 tonnes ni kalo ni nana déterminé 100 kono au be 250 000 tonnes ni ma on me boni lithium ni ngata firi diamama yefam pour le moment on m'a ben on me sait que boni mouye katemoka ou les follow me follow on me kuma la erimna ce qui laisse de la marge à Lyon Lithium pour gérer les augmentations de production en Goulamina. Donc, au niveau de là, nous avons obtenu des installations de stockage idéales pour le concentré de spodumène de Goulamina sur le cas du port Abidjan, un grand port en haut profondeur d'Afrique de l'Ouest, adapté aux grands vraquiers qui transporteront notre produit vers les utilisateurs finaux, à commenter sinon high de la compagnie. Donc, ni n'anga lithium projet ni erina. Donc, on me boni lithium akene dans une année, usine Meban, vers 2024, le Mali va devenir l'un des plus grands producteurs de lithium dans le monde entier. Au début, Mali me boni 250 tonnes, 100, kata feri diamama. Donc, on me ala tantôt na, ni tare, mashallah. Donc, au kuye ka lithium ko fara boaka, ningo datuna tchakono, ningo takoda oma ako faru, ka galomone dantida. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc, à la lithium ko ke herei, anga jamana kono. Anga boye, anga ndado, sefa fenela. Ame kumala erim nane balala mabagao, l'air est grave. Afrique wila kabo snokola. Les Africains refusent kato jonya la. Ango anteke jonya tuguni, ante jonye, ante jonteri, jonya bana. Kadaka, voilà l'un des plus grands riches, yefomu, Tawamba. Allez, toi, Coleston Tawamba. Yefomu. Allez, nous devons prendre notre souveraineté en main. Coleston Tawamba. C'est-à-dire, Coleston Tawamba, il faut, aïra belaka fo, ko vraiment, ko il est temps que, anga ira ma horoya ta antegela. Yefomu. Ko vraiment, ko anseka kse journal. Yefomu. Digue de Libreville, symposium en currency. Yefomu. En développement in the Central Africa focus the intention of the entire sub-region of the same time as it raised hope. Donc, Monsieur Colestin Tawamba, il est de Libreville. Aïkanto, c'est un homme d'affaires. Un homme d'affaires bas de Libreville. Un homme d'affaires ou ko, kangato sefa duna. Libreville, homme d'affaires ou ko, kutseka sefa duntouni. Quel contraire. Aïe malire. Ne malire a onyekorode. Un homme d'affaires ou ko, kangato sefa duna. Monsieur Célestin Tawamba. Monsieur Célestin Mounefo, I asked by the issue, by the editorial staff of the Direct Info Gabon, the president of the Cameroonese employee Célestin Tawamba considered that it is time to break the taboos relate to the problem of the CFA. Monsieur Célestin Tawamba il est temps que, ça dit, Doya Djurumba Ankana, il va falloir danga en anglais quand on dit tabou là. Tabou c'est comme un dangara quoi. Voilà le langage d'un homme d'affaires. Ay kanto ko danga min donembe en africain koro worduna
C'est ce qu'il a dit. Il est temps de considérer, it's time to break the taboo related to the problem of the CFA. Kotmado sera, anga bon in dangaina, nin dangaino e CFA, kotmado sera en africain, anga bon in danga worduina, maximum de partage. Il continue. We must take our sovereignty into our own hand and then find a way and mean to drive our currency and therefore our economy ici. Donc il est temps que il est temps que anga donga fo kanga fitir semaine no ala on a yere do yefam ko donc kanga fitir tantegela kabe ke muye abe koye anga waru bo anyere anga économie drive anyere parce que no te en seka bo en seka yere ke moy. C'est ce que ce milliardaire a dit de Libreville. Il continue. According to the Cameroonian business leader, il est l'un des plus grands businessmen camerounais. Il dit, high-level symposium is an opportunity to raise all problems that the CFA can generate, making its break on the sub-region economy. Donc, comme na irion baroke, au réon konala, ou beseka iranyona ka fo, vraiment nous bon sefa duna, ou beseka worsu mi kan ouvre, ou beseka sadi économie quoi mi créer en région konala. Voilà ce que ces hommes d'affaires en train de dire aux Camerounais. Il continue. The cooperation agreement signed between the country of the former slave and the French in 1972 in the Brazzaville, it become inappropriate to maintain. Donc, Francini, Brazzaville, oui, agreement signé en 1972. Nos agreements, nous avons ko U2EHC, ko o agreement qui est vraiment il est temps que o agreement inga boui, ko vraiment que ce n'est plus approprié ko agreement maintenu parce que vous savez tout là. The condition on this agreement prevent the financing and flexibility of the local economy. Ko parce que ko benamunka agreement muni nyonche ko ni seka toto sila flexibilité be seka ke jamana kono ka seka jamana économie kala ele sans fait ko ce n'est pas du tout la peine. Ko ça va empêcher uluka jamana ka seka tranye yefom that allow economy to develop. Ko ça dit ko tant que Cameroun meka sefadu kuluka économie ko ça ne peut pas développer. Continue Célestin Tawamba, il continue de parler. Adding that time, it is time to take action. Donc, donc, il ne peut plus continuer de manger CFA. Les Camerounais, CFA d'où n'en Malion. Wa ubeka fort devant le monde. Or, Mala, Anna Kongabanga Warbo, Wafoko, Warko, Imaku, il can work for Amo, ay angoni ko bebe dugo netara be dugo kumina ere tay ka jamana e go kibika worbo ka worbo tola ki kan ka worbo le ki kan o kuma fo ni ko muna ko français ka bo kalama donc français faade wa we bari dugo français ka ala de wa donc Cameroun fleur ku table article kono wane ni Amérique article di ni te Mali article ni te français article ça vient de l'article des États-Unis ni sur son maraina di les femmes. Donc je continue. L'homme d'affaires milliardaire et Camerounais, il continue, Coleston Tawamba. Adding that time is time to take action. Quand il est temps de prendre l'action. It is therefore a question. Donc, c'est pour cela, il est temps de se demander of change the method and having major objective that aim to transform the sub-region economy. Donc, il est temps que la sub-region economy, que objectif, que changer. However, the term of symposium are clear. It is not question here of modifying the provision of the Convention of 22 November 1972, signed in Brazzaville, in which enshrined the creation of a CFA as a common currency in the country of the CEMAC. Donc, Brazzaville, 1972, le 22 novembre, aurait la convention Sira Kafo, qu'au Cameroun Fenebe, Sefa Kakawari, donc, que cela ne marche plus. À bon Sali. Oh yeah, au Cameroun, ko Koutenare, Kabana Pepe,
kute fadin sago ka wardun tuguni ni ya bani Cameroun yuga irama horonya uyata a bon entendeur sali à l'ère des infos pertinents. Moi Dante, je fais mes analyses. Après l'UIMOA, la CEMAC se penche aussi sur la réforme ou l'abandon total de franc CFA. Awo, jamana wore fana yi kumbo kute CFA fetuni ulu fana be bo ala a bon entendeur sali. Ayi ngo, ngo nyade dusu sa ne bola na ba ama famia sa. En kulangera tobe ta kan siglento a ben ala na krache. Ama yere ke moye ou be tobe ta kan siglento ne bola na ba. C'est la réalité. Yefom. Tunis UN agency according non. Attends, maintenant ni break nous fait boka dauma 600. Akani ta kan ta tukuna twakono très vite. Donc on maintenant ni fait nouvelle dauma 100. Akani ta tukuna tika bokono. After country of the West African economy monitoring yefom. Et le pays de la commune économique des États de l'Afrique centrale. C'est-à-dire, Jamana Mounoumbe, Afrique centrale fait. Ou l'ou fene ko, te ke sefa doumaretouni. Kou sekena, ou te sefa fait bi, ou ta fait chini. Donc, eux aussi commencent à se concentrer ou la région ka. N'abe fo oma, ko CEMAC se penche sur la réforme sur France CFA. Un colloque de 2 jours a réuni des experts de la région à Libreville autour de thèmes monnaie et développement en Afrique centrale. Donc, les Afrique centrale, et Jamana Mounoumeni Dougoununa, ou le Benaka San, qu'on ferait le boss Sefa Douna, qu'on vraiment que ça ne peut plus continuer. After the country of the West economy of the Monetary Union, UEMAO, those economic community center, African state, Cameroon Mo Jamala, Kele, Congo Bo Jamala, Fila, Gabon Bo Jamala, Saba, Équatorial Guinée-Bo Jamala, Nani, Central Afrique Bo Jamala, et République en Tchad, Ni Jamala Woro, Ulu Freko Kube Bo Sefa Dunina. Look to the future of the CFA, of the CFA, que donc et veut regarder l'avenir, Ulu Teto Farin Sagwala Tuni, c'est fini. As a chasse expert from the region met on November 17, ni Jamana Mounou, ni Jamana Woro, we Singapore le 17 novembre, we Klekeleke, Jamana Singapore, we Ukmana le 17, Ukmana le 18, we Ukmana Libreville, Gabon, as part of the symposium on the theme War and Development in the Central Afrique. Et il veut commencer de parler comment ils vont développer Centrafrique. At the end of this meeting, experts and the monetary development issue in the region will make a proposal to CEMAC, head of the state, on the condition and the framework for the new monetary cooperation with the French. Donc, nous clanons et jamana nyamoro erenombe et nouvelle betaka duma économique ou nouvelle duma ka notu be duma. Donc, no kera uni français be sigi kakuma. More specifically, experts include academic finance. Jamana mulmeka ni hero inke uka jamana kuluma ou mulme worko nyedon expert de finance uluba la membres civils de la société, les sociétés civiles uluba riona atako malita amanga société civile ou boala nuka société civile ulu dola will have to make a proposal to lead the evaluation of a relation between the country and the region of the CFA. Ko donc on yorina ulubna sika foke ni jamana nyemo oni jamana dew oni financier jamana francita la de obesoka nous na résultat duma o jamana nyemo woroyin obeta sanka tout signi francier ka tasa da ko ira francila ka duni basa boro français kan ne nous fait botori CFA la yemu fo two options are debating yaki deux options sur la table to get rid of CFA follow ka CFA bo ou ka vienatika la ou te sofa fatuni o follow by launching a regional currency instead or to revolve the main currency mechanism of a monetary cooperation with the French while remaining linked to currency inherited from the colony era. Donc, il n'y a que deux options. Following money, get rid of a CFA, ka CFA gain ou te CFA duntuni. By launching a regional currency. Donc, ou ka jamana woro ni nyonche, ou yaka wor créé entre les 6 pays. Or, evolve the main currency mechanism of a monetary operation with the French. Ou bien,
ou beto CFA donina, mais la France ne va plus diriger l'argent sur leur place. Ou be se ka CFA dun, mais France date doit là. Ou ka worteta France ka foite kuka kula. C'est-à-dire l'argent ne peut plus être managé comme c'était. En bas blanc, 50% va en France, la France va s'involver. Les 6 pays que je viens de vous citer, break news. Ou koko ni fait flar dans là. Sabate, nante, droute, taranatala, ni ko bani ni quoi. Voilà. Les pays de Centrafrique ne vont plus faire partie de CFA. Voilà. Sauf là, ou CFA dou, sans que la France soit faire partie, ou bien ou CFA là, ou bien avoir créé entre les 6 pays. Why remember link? Ou pourquoi on va toujours se faire partir avec les gens qui nous ont colonisés? Pourquoi nous devons avoir quoi là? Eh, ne pas malien on est comment ba bide. Eh là, il a la ngo. Non, oh yeah, les gens ne sont pas là à s'amuser. On n'a pas dit. Les gens sont jaloux. Pourquoi Ulube Mamyu Mara? Anglais, why remain linked to the currency and Eric from the colony era? Pourquoi Ulube Wardou, Warimi, Nasiruka, Kajonyakama? Pourquoi Wardou? Anga Mali milliardaire ko Sefa Kayama. On y est Abidjan présent. Que CFA est bon pour nous. Et Bazoum Koko, il n'y a rien de mauvais sur le CFA. Voilà les pays de Centrafrique. C'est une question de moralité. If voice raised up against the CFA, whose only achievement recognized by almost everyone in macroeconomic stability, it seems, however, that at the level of the CIMAC separation from the CFA is far from being a priority, especially on the side of the head of the state. Donc, on est nit motmani damara CFA kola avec dans le monde des économiques africaines et puis international ou take ou priorité ou ba comme si te ka kumanya na mafo avec comme on va faire bla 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 bla. Donc concours donc à fort que cette fois-ci cela ne va pas être le cas. Rather, the focus. Au lieu que ça devrait être la concentration, ça devrait être le focus point, mais ce n'est pas le cas. Ils ont des mécanismes capable of changing the main mechanism governing monitoring cooperation between the two parties. Donc, qu'on y ait priorité de, vraiment pour gouverner même le pays, il faut que the expert proposal will have to revolve around the evolution of a franc and limited convertibility guarantee of the CFA using the Bank Central of African State instead. Donc, dorénavant, espérons que la convertibilité, CFA doit être convertible. Est-ce que ça doit évoluer, il doit flancher. En même temps, ça doit être convertible, ça doit être garanti aussi. En même temps, Banque centrale africaine bangi là, à la France bangi la tourni. The fixed parity of the CFA euro franc exchange rate. Et puis CFA ni euro. Avec changer warimna, ça doit être fixé. C'est-à-dire, à Teketouni, 1 euro est égal à 600 francs CFA au Teketouni. Donc, voilà des conditions qui sont en train de poser devant la France, les 6 pays de Centrafrique. The centralization of reserve with the operating account open in the French Treasury, the governance of the currency, point that have been debated in several years. Il y a quelques années de cela, mais cette fois-ci, il n'y a que des options qui seront sur la table. The CFA Euro franc priority. And Eric, from the one that linked the French of the CFA, is a criticizing economy who believe that the aging of the CFA currency of a development country euro currency. Donc, voilà des pays, Cameroun, Koubebo CFA Duna. Et en même temps, les pays centrafricains, où nous faisons Koubebo CFA Duna. Donc, donc, Mali fait avec Ata, mais en tant que follow. Comme il y a fait un ministre de communication, il ne parle à personne. On ne sait pas ce qu'il y a en danger. Mais nous, nous faisons la Diakono, Diabeba Kalama, ça est sur tous les réseaux internationaux. Voilà. Né à Sororikan, Nimborabi, Agataka Faroun, Agagalomboneda. Donc, Centrafrique va changer leur argent aussi à bon attendeur sali. À partager, maximum de partage s'il vous plaît. À l'ère des infos pertinentes,
Dante fait son analyse. Donc aye mu famia na ne bolan la mabagaw malibe abulo ko nga worbe bon ntanye wa ou bien abulo abna ke to djumé aw ke la tay munye sisa ni wor ko ina yefom. Donc amola ermina anganda do fene mu meka ke Abidjan et ko le procureur of international criminal court ACC ko dien kono criminal court mbe na fo ko ICC ulu fene beka investigation ke mun kera Abidjan en 2010 and 2011. In the Côte d'Ivoire, the first part of the investigation resulted in issuance of a 3-arrest warrant against Laurent Gbagbo. His ex-wife Simone and Charles Dublé arrested on the beginning of the October by Ivorian observation right to prosecutor confirmed that also investigating possible crime committed by a pro-Alassane Ouattara can lead to Guillaume Soro. Donc, Alassane Falim Dia Abidjan en 2010, en 2011, ko investigation kura ko fana dale no kama kumina udado kola ningo ko sege ni fana be dien nouvelle là donc ni mun boranna ambo fana fawye mais ni fana be dien kono ni me americain ga bollo be kan bi am kuma la ermina ambo fana soro dante ko ka be boko fana da awma mais ne bala la mabagaw ça c'est très important moufle ni ga ira lata c'est très important de la région de Libreville autour de thème monnaie de développement en Afrique centrale. Objectif proposé au chef de l'État de pistes pour réformer ou se débarrasser de cette monnaie héritée de l'ère colonie. Donc, Maliens, on y va là. Nous nous avons businessman nous woklote, savante, ou te tourment ou nyaklika, ou datu ka borokono, ou te mami wata ou te jina urudike, kolosi tout boulot, au moins si, nous nous avons un munke. Ou y'a faux président yana coûte CFA fait tourner. Les Camerounais disent que ils veulent plus manger le CFA. Ou Bonouga Waroué, c'est des billionnaires de Cameroun qui sont en train de dire ça. Les 6 pays de Centrafrique et aussi disent que il y a que des options. Quand Bonouga Waroué ou CFA ou France ou France veut divorcer ou Waroukola, la France n'aurait rien à voir. Et puis CFA va fonctionner avec Miri, Valère Bekala, a fait échanger Fambé. Donc il veut voyager en Amérique, il veut en France. Tu n'as plus à échanger ton argent. Il m'a en Amérique, CFA, il va dou. Ni tra yoro, ni tra magani CFA, il va dou. Ni mamite soma, ou Fanabuga Warbo, ou Bédicheladi. Il va worte douga doukono, il faut worte douga doukono. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Eh, ne pas la mabra au tient de dessous ça. On a dessous ça. Eh, on a dessous Malion. On a dessous, on a Kéléa. On a dessous, on a Kéléa. Ou le Kayara Madema. Côté Kodjoué, au Kounoumani, Mashallah. La Grande-Bretagne continue d'acheter du pétrole russe. On amène na Ermna, avec qui kono, ko et Angleterre, ou bien d'aba diaina, avec qui kono, ko uluteka, irishuka et sensi, ou teka san. Mais avec moi la Ermna, yafamu, British newspaper Sunday, United Kingdom continue to buy Russia oil. And at the same time, saying in the document that it is an import from other countries. Donc, les British, nous les Anglais, ils savent, on peut pétrole sans les boulot. Mais on peut galon te quoi jamana deuni, ka fulu nyana, kulu te pétrole sans les boulot, kulu peut pétrole sans du là. Quelle honte! Aïe toi oui, ou te moloya, ou te tachi. Donc, ni les bé Américains journal parler qu'on a bi, avec mala eremna. According to the newspaper, at least 39 oil companies carrying Russia oil worth more than 200 million have arrived in British port since Russia launched a special military operation in Ukraine. Côte depuis guerre d'Amnera, il s'est la compagnie bi saba ani kononton. On est avec un ani pétrolier dont do Britain, Angleterre, oui, depuis la guerre de la fosse, c'est plus de 200 millions de dollars ou de sterling. British, Angleterre, pour qu'on ait depuis qu'elle est dans l'année et Ukraine. Donc, ils n'ont pas honte. Ou t'es maloya, ou t'es tachi. Donc, ou le mec a fort, qu'on dit toka il là mais ou le mec a balo il là. Quelle honte. Although oil is classified as an import from other countries. Bien vrai que, au mec a fort quoi jamana de on est jamana waro nyana,
ko pétrole min filɛ olu ka jamana kɔnɔ k'a bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ la. Quel menteur qu'ils sont. Galontigɛlaw u tɛ maloya u tɛ tasi. According to the newspaper, donc the Sunday Times write that a total of 778 million pounds of Russia oil has arrived in the 10 British ports. Et en même temps, dimanche donc, le newspaper Time, on a savoir que 778 millions de pounds, au hacker, au pétrole nana, portant kono British ka jamana kono. Au damna depuis mars kalo. At the same time, other countries are indicated in the document. Mais ubeka golontige jamana duni. The newspaper explained that under the United Kingdom registration rule, the country of import and paper refer to the country of origin and now the country of the production. Donc, ou ka papier kono beka golontige ou ka jamana ere. Donc quelqu'un va avoir de serious problèmes sur ça. For example, good for China original can be registered in the United Kingdom as a good of a Germany origin and good and are imported by the Germany company. In June, more than 78 million of a Russia oil arrived in British port. En mois de juillet, il y a quelques mois de cela, plus de 78 millions de valeurs d'essence sont arrivés au port de British. Although the National Satisfied Board, ONC, declared that the country has not imported any oil from Russia in June. Bien vrai que vous avez fait ONS, nous avons déclaration de statistiques de Bori, ou les galons de Jamana Douni, qu'on fait ma bo et Richila que nous avons et mois de juillet là. Donc, ça c'est des menteurs. Donc, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait ses analyses, car le bon Dien Kobe Kalama, Mashallah. A partagé, on a datounan tchouakono. On a boy, on a dado nouvelle word la djiakono très rapidement. On a dado nouvelle word la djiakono très rapidement. A partagé. C'est très très important. Je veux un maximum de partage. Quand Mbida, Sama Djagite, ça va bien. Quand Mbida, Idrissa Traoré, quand Mbida, Koko Kamara, quand Mbida, Issouf, Inabi, Idoumbia, quand Mbida, a partagé. Donc, on a boy, Royaume-Uni, les patrons réclament plus d'immigration pour répondre à la pénurie de main-d'œuvre. Ne a fo aw nyana ngo diya kono ngo foité mo nga boni aramade mo bene la me beba do nga fo ni ne dimine maliko la tuma o be ka malen demsonu do kasula ay na je malion ake alana krakama na o be fa nga kuma maliko kan sebere la ay ni tanga ni analyser pour une seule seconde s'il vous plaît ay ni tanga analyser s'il vous plaît pour une seule seconde quoi. Parce que ne a fɔ ye ko ne ka jamana bɛ jɔ ne tɛ tɔw ta dɔn dɛ wallahi suma tala ye Mali bɛ jɔ nka cɛ ni Mali ma jɔ an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛn ni Ala subahanahu wa taala cɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bolo ko Mali ko in ye kulonkɛ ye hali k'i da terrain a k'i faga a bɛn ni Ala na kira cɛ an ka nin ta an ka nin analyser pour une seule seconde i ye faamu an ka nin lajɛ nin ye Royaume-Uni de Angleterre voilà les Anglais adamaden t'u bolo ka baara kɛ ni jamana in Ala ye diɲɛ nafolo bɛɛ d'u ma mɔgɔ t'u bolo ka baara kɛ donc u bɛ mun de kɛ Afrique. Na il y a des terroristes chez nous, Krikali, c'est pour que Mogo Jamana bla. Krikali, n'est d'entrée Amérique, parce que Farin Sao est Malimara. Krikali, ni est siglé Beromna, il est à Traoré, ni est Francis Manier, Farin Sao de Jamana Mara. Ne peut pas le faire, n'ente Kelia, Fentan Toro, Antonymo Mofé, faut y tendre. Il vient de nous faire galvaniser. Faut. Donc, ni Anglais, c'est tout et de Bali tout. Alors, il n'a pas le Douma. Même mon tout boulot. Ou c'est que bien sûr, il peut pas se développer. Même chose se passe en Canada à cette époque. Mon tout ce boulot. Donc, si ça, on va nous dire, on va guerre du Gouba en Jamana Kono, ou en Jamana Yamo de Ben Guerre Nkoué, ka Anfara, ka guerre ouli, qu'on pète, il n'y a pas de sécurité. Tout le monde a faim. Comment on peut là, ou bien il y a toujours le même scénario d'après Alpha Blondy. C'est toujours le même scénario. On n'a pas à manger. Les gens sont pauvres, prix de conditions. Prix de médicaments, il n'y a pas de père cultivable, il y a la guerre, on doit s'occuper de la sécurité d'abord, on ne doit rien dire de mon kalama, moro bawuga tafé ou ka konyominon, ou nous ka fembe, ou nous be faire ici sans ça, ka visa ni droni bangila, ka du doma, donc ces enfants là sortent. Ne mena mou foye malion, c'est des conditions de la guerre, c'est les États qui font ça. Ni teke moro chikofe, jamana nyemo de ni be crier, c'est eux qui créent tous ces putains de conditions. Kasoka, ou c'est qu'argent ou là quoi.
c'est-à-dire nous me seli djina ou kan quoi ben nga djina tché ou c'est que seli ala kan quoi ben ala tché wallah ou te seli ala c'est-à-dire c'est les gens qui ont vendu leur sceau. Donc na ye malien ba foko be bo kenema na ye ivoirien be bo na ye camerounais be bo on y va on fait bon là c'est nos états qui créent ces conditions pour que c'est-à-dire ni nga sanu be kili ani sanu be kili ani anga matériel be kili o la andigi alay andigi anga administration croix o la ko quand tu donc ni misigi mandanye en tant fariche na tanganye en to vive baba la mochia nous sommes tous hier maintenant donc manana ko nous ni kulu ban nous ni me dabla ka bonga jamana kono voilà l'exemple devant vous ni semaine kono ne ka flari là Canada bena kosugu be kesse ça pour que farafin na ka jamana kono parce que Canada ka bo canadien ma le Canada est trop vaste pour les Canadiens. Canada muso te den soro muso kera lesbienne yi chéo kera zaouye ou te den soro c'est ça ira ka fo mo munu be ulu korla ulu be bena ça donc ils ont manque de population au Canada et avec mala elmina Royaume-Uni même problème. Les patrons réclament plus d'immigration pour répondre à la pénurie de main-d'œuvre dans leur pays. Ils n'ont pas de personnes pour faire le travail. Moi, tout boulot. Bon, moi, un boulot. Malikono, tu crois que nous offrons nani. Ni adana wabia kere manga chaba ta foshegi abenala na kirache. Ni ma fe vaga ka dabla na te shegi te ka fuma ko tout. Abenala na kirache. Non, mais avec toute sincérité. On les emprisonne. On les terrorise. Il faut qu'il y ait quoi. C'est intentionnel. Ça, c'est le système. C'est systématique. C'est systématique. Donc, il ne faut pas qu'on terrorise les Maliens en plus de la réalité du pays. Wallahi billahi ala ta toi ana ni masake fa ni to ni nga continuer tanto la ala bi nyangata wallahi te korbo. Donc inflation, crise énergétique, pénurie. Le menu du congrès annuel du patronage britannique s'éteignait jusqu'à ce que lundi soir, Birmingham en Angleterre, c'est aussi un rendez-vous éminemment politique, puisque la Confédération of British Industry essaie d'obtenir du gouvernement un relâchement des règles migratoires. En d'autres termes, les patrons demandent les migrants pour leur emploi. Donc, avec moi, la Hermina, British ou la loi Kourabo, donc il y a ou bien Kosubeke, Africain, ou Luka Douga Jamana Kono, parce que ou bien immigrants bomi, parce que les immigrants d'Onteo, il faut que vous ayez baraké là-haut. Donc, en nous baraké, non seulement nous sommes des immigrants, mais on travaille aussi. Donc, ou bien la condition qui est sans Jamana Kono, mais ou bien la bolide dans le sang Jamana Bla, il est donc ou bien mon toro. Donc nous avons deux blagues kasso là 600. Abaye, nous avons fait vraiment une déméa ou te fouille là ou be do kasso là. Donc nous devons d'abord camarader systématiquement. Donc net là aussi toi il faut se servir de l'immigration pour résoudre les pénuries de main-d'œuvre. Considérez ce qu'ils sont en train de dire. Oui, Tony Dunker, le directeur du premier syndicat patronage britannique, selon la CBI, plus d'un million de Britanniques, selon la CBA, plus d'1 million de postes ne parviennent pas à être pourvus. Donc, comme bararo million clé de Britanniques, ou te ka se ka mogo soro ka se ka baraka kono yayi barata ambulo parce que ne be aramadin valeur don c'est-à-dire ne ba do aramadin valeur mi ko abena lati c'est-à-dire ne aye kan jamana kono aramadin be kam mini na foko basa c'est-à-dire ko mogo do mana dala kama mogo ama mogo bo abuluma se mogo ma ama marfachi mogo la ama mogo fa ama mogo worsu ka mana dala ibe ta kasola pour 2 mois la ilaha illallah shirina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko jamana nyamo bu siku la utu damogo la na aw do dentara kasola ntula eni ala na krecha be mun ka awla ni mega kene fa jamana la ni malien nyamo mun klobene la quoi ika ki fani bagasun sel koso ika koro keni loi na quoi c'est parce que c'est inhumain. Ça, c'est du monstre. Ça, c'est même équivalent
ce que les blancs ont fait aux noirs à Ben Aranakrat. C'est-à-dire ni armadin wala kaka fanga bla mo wala kan quoi ne bini blo au kum ne konna la quoi. Donc les Maliens ne désirent pas ça. Il faut que Asiminga Koroken là le plus vite possible. Il faut pas que akare ninga ni mo do ni kale Asimi yere la ou ni kale doni do la ou ni kale dina abe mun kale Asimina ni kale Kamara la ou Kamara ka somo do la abe mun kale Kamara la ni kale Ali Jiji mega mo mene ni kale dina ou a somo do ni même ngula. Pourquoi dans notre pays quelqu'un va en prison parce qu'il a parlé? Vraiment, moi, leader à moi, ni a foyé na ngoni mene de se ka sunoko. Wallahi, me fait. Ça dit quoi? C'est démonique. C'est animé. C'est animé. Ça, c'est niveau. Mais ma cité qui damara là. On est en train de vous esclaver devant vos yeux. Mali kono same obe utuku damarana ni modo e banni ke la d'accord Mali kono dame tiku obe utuku damarana ni modo e fanni ke la d'accord ni modo e armadi ka antabia do la ke la d'accord mais aussi te ka fo ko dok mala doka ko parce que ko jamana deun ko mo kera femi e ou te foite ko mo la tuni ko donc anga jamana bañ anga jamana barkale kono ko parce que ko do ko digra dola obeta dobla kasola ko déformation acte déformation e ko qui peut diffamer un être? C'est l'être même qui se diffame. Donc, vraiment, il faut que ça, c'est pas du tout un humain. C'est très très sérieux pour moi. Car ici, moi je prends ça très sérieusement. Donc, il y a des gens qui ont hôtel ni fait on a la barake restauration kono mo tubulo ils ont besoin de plus de 1 million de personnes donc au human capital bomi avec romna au traini à l'ère des infos pertinents moi Dante je fais mes analyses donc en boy en andaro dia ki bara wala irishila drum I want drum why irishila bolani uga balistiki Russia release incredibly detailed view of a massive Satan missile. Ici la borani d'Italie, on va dire que d'Italie mira mo sila dia kono sur Satan. Nous ka uka fenyi uka mo fara missile na mo foma ko Satan. Awo, ici la borani Satan ku dado Satan mo fara to la. Satan mina mo dia kono, ici la borana ko dia be ka foron ka la die. We d'Italie mi di Satan ka, on va dire ka di mo sima. Mena datuna twa kono ka da oma. Donc aya partager fambe fait. Ni Satan flani de R36 M2 also known as a Satan. Donc allez vous voulez ko R36 M2 yefom R36 mètres carrés do fere ba foma ko Satan 18 Satan. Donc Satan me voulez ko 18 anyona ta ani shegi ne bubulu yefom. Ala nakira ne malien ni ko ba sa daga ba wulila sa yefom. 18 Satan ta ani shegi orebe ishila bulu. Is a genius, Akabu. ACBM Nibala. That is the steel in the front line service with the Russia strategic force. Ko donc, ko Satanebe Fembe Nyama, il est la strategic force là. Ça n'y est la ko kabe faka jamana mi tachien. Na faka mami mo dia kono avec Satan e wuli kama. Ça fait partie de leur strategic force. Strategic force est mouillé. C'est-à-dire nous ko koube dia wuli stratégiquement Satan est venu kama ka dia détruit. Donc les Russes ou dit-elle comment mi kan fo comment me drôler nous compte ka fait fo moye aka il y a be fo Satan kan les danté mena bed auma ka Satan déclarer ama de ka mettre mina de pala et diena domina à l'air des infos pertinents dans tes faits son analyse. Donc Satan est mouné. Satan ça compose de quoi et quoi en anda dola très rapidement. Donc Satan often refer to as heavyweight ACBM. Madola obe Satan wole ko feminga gri na be foma ko ACBM no est Satan et abréviation ketoy sur les lettres yefam. Donc oube ba foma ko 36 mètres carrés is a massive akabo with the overall length of around 112 feet. C'est-à-dire seigneur keme ani mwa ani ta ani fla. Ça ta janya wuli. 112 feet oya janya. 37 mètres. 37 mètres ta ani wolumvla. Nearly 10 feet in diameter.
Ni a diamétrie là, ça fait 10 pas. Et puis 3 mètres. À Bougnan, à Grignan est 211 tonnes. Tonnes qui me fla, ani ta ani kele, ou de chatan. Chatan m'a dit, which is a full load of a fuel, according to the Federation of American Scientists. Ko donc kini nano la je, c'est-à-dire ko oye a fallu ne a dala à naissance, according to the Federation of American Science. Donc les Américains ont scientifique ko makani chatan kan, na be foma ko FAS. By comparison, the US Air Force LGM 30G, donc ni satanta ka a comparé Américains Air Force do be na be foma ko 30G. Minutemen 3 is just shy of 60 feet. Donc, Satan a janoué plus de 60 pas. 18.3 mm long. Au Djanya, il est 18 mm long. Donc, il y a Satan Djanya là. Satan Djanya ka janoué. Faut qu'on a 36 mètres cubes. Satan est Seigneur Keme, ani temps, ani fla. Donc, Satan, ce n'est rien à s'amuser avec. Is a 5.5 feet longer, 1.67 meter, weight and just under 40 tons. Donc, les Américains ont avion et Américains ont bombe atomique là, au te doré 18 mm ko, à longueur te doré 1.667 ko, ni nana là, à grillage te doré 40 tonnes ko. Mais ni nana Satan là, Satan est grignant, Satan bougnant, Satan dingling, avec ben, et tonne qui me fla, en temps, en kélé. Donc, Satan n'est rien à s'amuser avec. Voilà pourquoi on ne peut pas s'amuser avec Vladimir Poutine. À l'ère des infos pertinents, dans tes faits, son analyse, aya chari fambe fait, anga datunan chara kono, kadaka mba befo kadaumaya, Inch'Allah. Donc, Satan est moué tourni. On continue avec Satan. Faka donné que Satan te feigné, arama denga ngi kulenge femina, aide, Américain mani glan azar la de, nanga photo bofolo aka la je, kadaka ni me somo samabo. Awo ni me somo samabo feu. Ala nakira, la ilaha illallah, chobrebele, ala ko fantanita ku fieku, fantanita ku fieku fantoka ketu. Fantanita ku fieku dia kono, anga barake sa. Anga barake sa. Satan est mouetouni. Satan est maîtrise. Uka Américain nga avion fin fitini. Et 18.3 mm long. It's a 5.5 feet, 1.6 meter wide, and it just under 40 tons. Launch, the largest LGM is 118A pitch per, which is the US Air Force withdraw from service in 2005. Donc, les Américains ont nucléaire bombe d'ori, nous à bord service là en 2005. Was still stability smaller with a length of 69 feet, 21.1 meter, and diameter, and just over 7.5 feet, 2.37 meter, and a launch weight of close to 98 tons. Donc, quand il y a bela kafo, Américains ont bombe, Américains ont bombe bela jelly. On est décrit les fleurs de temps. À tes Satan sur à la sainte ngorokakana. Donc, on là, anye dit et toi mouma. Anu sigura kuta argina kono, ou te quelqu'un richifa ben ala na krache. Donc, ou te ka dore kere ni mena kriji iboro antara utoro antara gerem geto bouye ça faut les tirailleurs là tirailleurs sénégalais des tirailleurs maliens tirailleurs wolofo tirailleurs guinéens c'est-à-dire quoi Ukraine n'est que les tirailleurs africains à l'époque. Donc ils ont rétrogradé l'époque à aujourd'hui. Cette fois-ci c'est les blancs même qui sont leurs appâts. Donc Satan a boni américain a FMB matse qui beaucoup comme Satana. Je continue. The image that Cornex share online immediately underscore just how big is the R36M carré. Donc, ni Satan imagine la tête. Ne bora ka photo mi ira aula sisa. Donc, ni ba ira la ka fo Satan est fait soumie ni a bonya ri a unyekoro aka donga fo ko ce n'est rien à s'amuser avec. The size payload bus by himself, the bus can carry up to 14 warheads. Donc, on y a besoin minata. O e basi de etan. Ni nyefla intore ko bas. Donc, basi ere dron. Basi be se ka munita. Basi be se ka taka plus de 14
c'est-à-dire bom ta ani nani a ngolo be se ka abso ko recharger carry up to 14 warhead in 2 row of 7. Donc ni nana laje abe ta ani nani ta o be bla yoro flari la ye fam. Donc a flari be do ngon kono fo kana se sikoroma wolon flama. There is disagreement about the approximately year of this warhead, with the many sources saying they are in 550 to 750 kiloton range. Ko tellement que akolendo mo be ka débat ke entre 550 à 750 kiloton range. I jonga kiloton nya fo nyana aka donga fo ko irisila te maye makanga klonge jamana na ben ala na krache. Mena kiloton nya fo yi. Kiloton ye muni. Kiloton ye explosively. Ni a mettre notre militaire ou clomene dante là. Si tu entends le mot kiloton là, au corps, avec tasma bimbo quoi, si ça explose, kiloton est équivalent de explosion. Kiloton est équivalent de pouvoir, de power. Kiloton is équivalent of, ça dit, avec tasma bimbo, boom! On est kilotoni. Satan, la ilaha illallah. Donc, pour regarder le kiloton, comme Jamanachi, kiloton clé. 1 kiloton est égal à 1000 tonnes. Eh, tiens, on parle que la ilaha illallah, tiens, on me coule la diacono. Eh non, on me coule la benala. Non, ça dit Satan. Satan me fait michi. Avec mesurement mke. Yafom. Aka fanga. Avec kiloton min dégagé. Après, entre 550 à 750 kilotonnes range. Donc, ça dit, na y tasmachi, explosion. Yefom. Ba, keme duru, ani biduru, ou ve keme wolovla, ani biduru, abe explosion bounya oudi. Mais, explosion kele kiloton na, obe ben ton grian, a explosion kele, obe ben ton kele nema. Yefom. Donc, eko takou la jere, o kiloton kele, o sûrement, keme wolovla, ani biduru. Donc, kiloton clé yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ kiloton clé bɛ se ka jamana clé yɛrɛ ci donc o de b'u bolo ko le Satan à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse 550 to 750 kiloton range while some others suggest there could be more powerful between 750 kiloton and 1 megaton donc moi vous faites quoi tourner que ça peut aller jusqu'à 1 mégatonne. Donc, ni boulot ko kilotonne la gris, il doit avoir 1 mégatonne. Ah, ma famille, c'est bien, tu as dit, anga barake, anga bo kulangela, malé anga barake, la ilaha illallah, anga bara. Faut écouter ko, ala hinala, kanga bara, et anga barake, anga bo fani sa wala, la ilaha illallah, anga bonina, le monde est en avance. Wa fouitanache, ala est cerveau mdouma. Aou nous on a dit dans ama mon si cerveau keto te différent et cerveau spécialité chinois qu'on le connaît cerveau spécialité et japonais qu'on le connaît cerveau spécialité irishien qu'on le connaît et cerveau spécialité éthiopien qu'on le connaît faut être la vie n'est que volonté Nika jamana kadiye quand tu es patriote tu vas construire ton pays subra faut être akanato masika définition wala da makate moka les gens qui volent leur pays ils détestent leur pays. Les gens qui ne construisent pas leur pays, ils sont les premiers ennemis de leur pays. Les gens qui emprisonnent les jeunes de leur pays sans cause, c'est les gens qui ne veulent pas que la jeunesse soit en contrôle de leur pays. C'est les gens qui intimident leur pays. Tout ce qui se passe dans un pays qui veut réussir doit être intentionnel. On doit être des patriotes. Donc, mouneye mégatonnier, n'y kiloton défini à ouye. Mouneye mégatonne. Avec un mégatonne pour rien. Mégatonne est mouneye. 1 mégatonne est égal à 1 million de tonnes. Satan, obé Satan. Amakuma mede. Le ma foye nango 1 kilotonne est égal à 1000 tonnes. 1000 tonnes et kilotonne clé. Obé comment dirais-je? Kilotonne bas kilément. Donc, mais mégatonne, méga est anglais, méga korokomunga bontuni. Méga is a méga, alpha omega, femga bon. Donc mégatonne au clé, au bébé
tonne million kelen de ma. Donc ni composition fila de bɛ sitan kɔnɔna la fo kana se 700 ani 50 ɲɔgɔnna ma. Donc ni nana mégatonne lajɛ, 1 mégatonne est égal à 1 million de tonnes, which is equivalent of a 4.8 times 10 joule. A bɛ calculer ten cogo de la. Oh yeah, a bɛ ten de, a bɛ calculer ten de. O ma ɲi dɛ, a kana kulonkɛ nin sira la. Ni ne la maa si tɛ sɔn ka kɛlɛ k'a fɛ. O de la i ye Macron ni Poland président u minɛla kuma la. Il faut comment essayer de la piéger, mais il faut comment les beaucoup bosser sur le mouton. Il faut donc the OR332 and the OR36 M2 no Saturn is a two-stage, not including the pilo bus. Et puis stage flarido, mais côté wala bala abufuma ko bus est mesradi o temesra to ko pilo liquid fuel liquid de kokono si l'on launch ICBM, the Soviet Union first start developing in the early 1980. Donc, on fait un pilo. Il s'est développé depuis 1980. More accurate and otherwise more capable successor and easier R36 variant original has began replacing R36 series muscle in the 1970s. Au Kofe Uborani Tuni en 1970. One of the biggest difference between the R36M and the R36. C'est-à-dire, what's sur M tala quoi? C'était M36. R36, ça se fait en 1970. Donc, Uborani et R36 M, au Kofe Uborani en 1980. 14 développé. Also known as the West as the SS9 Scud. Donc, Touba Wole ko SS9 car was the change in the newer design to a coal-launch system that used a gas generation to reject the missile from the silo before the main rocket motor sink. Donc, la technologie va changer. Il faut que la réjection croit qu'à la wala sa missile se ka taga tore la mogo ma suguni muye ka se ka raketi fli ka bo gazi la ka rejecter ka faire replacer muni gazi te ka redesign. Donc les riches ne sont pas là à s'amuser avec qui que ce soit. Ni a kula dro ba kila afo ni a kula dro ba kila awo atike na de ikana kula de abedala la krache. Donc à la je missiles akembe et diabolo les missiles qui sont à respecter partout dans le monde. Ah la je mo me chino bulo o mo dugu to bulo ma beta ka datu na twa kono ka dawo bi non ma bishwa ma beri dawo ma beri dawo ma beri la krate ya fon. Donc voilà les missiles mo me richi la bulo oni chino fona bulo e me richi la ka missile aka boni betaille je kono. Donc ni na la je intercontinental ballistic missile c'est-à-dire missile me se ka bo jamana wore la kata jamana wore kono awnyebo ulu la awnyekoro. Donc anga au fenêtre la ko ira la ango expliquer oui anya be Chine talata premier point là les Chine talita. Donc ça c'est pour les Chinois nyabala. Donc les Chinois talita ya femme. You want to be in the camera? Donc les Chinois talita anya be Chinois talita. Donc Chinois ta au reflet na anya korotan ya femme. Donc Chinois ta est CSS3 Chinois ta est CSS4 ou yuka modèle flanaï ou ka modèle sabanaï et CSS4 en même temps CSS10 ou yuka modèle follow. Donc on fait le bolé en fait anya North Korea de talata. Donc North Korea balistique mulubulu et ça de bulubulu kelento ko taupo donc o fla o bubulu do le bubulu tuni o to ko wason dash 13 o fana bubulu do fana bubulu abufuma ko wason dash 14 o fana bubulu. Donc anyebe di shilaka balistique de la temps. Donc ça va de bubulu ka so ka sarman faraka awta ko faru a me sur carte de ko dans tes faits son analyse anga baraki anga kilia a benala na créateur. Donc ayira le mec a fo diabela ka fo ko irislate jamana yi ti bakrefe ko mo bi kulonge jamana na yefamu. Donc anga barake anga bo et manigasi banuna le monde est en avance, le monde est en merging yefamu ne a fo on yana ngo sanwre américain
ni 50 000 dollars bɛ mɔgɔ bolo Amérique an bɛna avion de boli daminɛ mɔgɔ bɛ bɔ mobili boli la u ye avion dɔ dilan c'est de roi Gridom ala da man ca that is done show ala da man ca i ye faamu donc o de bɛna kɛ mɔgɔw bolo donc ni ne ye Mali lajɛ ne ka jamana ne m'a fɔ n ka bɛ se yen sini mais ne bolo on doit commencer de mettre les fondamentales en place fondamentale tɛ sojɔ ye fondamentale tɛ usine jɔ ye fondamentale ye hadamadenw de ye fɔlɔ hadamadenw de bɛ taa baara kɛ usine kɔnɔ hadamadenw de bɛ taa don so kɔnɔ donc on doit se focuser sur le Malien la personne c'est ce qu'il faut i ye faamu donc an ka b'o la an ka yira k'a fɔ aw ye comment le Malien pourquoi le Malien doit être respecté les talents des Maliens pourquoi Mali de kɔnɔ an t'an yɛrɛ ka talent bonya pourquoi an ka talents bɛ yira n'an bɔra ka taa jamana wɛrɛ la pourquoi chez nous an bɛ mɔgɔw mentalité la an b'u déstabiliser sur leur crâne ka Mali kɛ un pays de bourgeoisie alors que les gens n'ont que des talents et regarde cette jeune dame elle est malienne ale de filɛ nin vol kɔnɔ i ye faamu elle est l'un des premiers ministres noirs africains de Allemagne i ye faamu donc a tɛ komi Allemagne ye big deal ye mais ne ka point ye illustration de quoi parce que ne bɛ Mali jɔ de la et moi je crois que ça doit commencer dans la tête d'abord voilà a bɛ daminɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ daminɛ building ba la fɔlɔ ne bolo ni ye building ba jɔ ni mɔgɔw ma wuli u kunkolo kɔnɔ ça a été à la zéro oh yeah o de ye tiɲɛ ye donc c'est très très important an ka dɔn k'a fɔ ko le Malien fɛn bɛɛ de b'an bolo i y'a faamu on a tout ce qu'il faut an mago tɛ foyi la ka fara kan f'an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa de donc nin Malien den de ye tan a wolola Allemagne de i n'a fɔ ko ne denw bɛ n bolo yan cogo min na mais voilà comment elle talent est en train de briller pour le monde a tɔgɔ ko Aminata Touré a ɲɛ Aminata Touré la fait la une de numéro de décembre du Vague allemande une couverture remarquée à plus d'un regard. Première politicienne à faire la une du magazine en Allemagne. Touré est aussi la plus jeune ministre du pays. L'élu verte donnait une interview au magazine dans laquelle elle évoque aussi la lutte contre le sexisme et le racisme. Bon, nous avons un combat là. Nous avons un combat là. Nous avons un racisme de fond. Avec le racisme, il y a une couleur de l'année. Nous avons la main. Nous avons challenger. Je suis en train de me challenger moi-même. Parce que nous avons Malikoura quoi. Malikoura c'est que Dina Ourdiye quoi. Malikoura est factuel. Nous avons fait un peu de temps de kassom nane ko c'est du racisme. Abedoula. C'est du racisme. C'est-à-dire l'asset d'un pays, c'est sa jeunesse. Et quand on commence à traumatiser cette jeunesse, ça c'est l'un des plus grands problèmes, plus grand que le djihadisme. Parce que qui devient djihadiste, c'est la jeunesse. Donc il ne faut pas que... très personnel. Parce que moi j'ai des gosses. Donc vraiment on doit mettre fin à ça le plus vite possible dans mon pays. C'est inhumain ce qui se passe au Mali à cette heure-ci. Quand tu regardes un patron d'un parti politique, il part en prison parce qu'il y a quelque chose qu'il a dit et le juge lui a demandé de venir. Malheureusement, il n'a pas pu venir et ça, c'est l'équivalent d'aller en prison. Et quelqu'un a l'audace de sortir pour essayer d'expliquer ça. Mais Aïssa Valissa. Aïssa Valissa. Ah, au boulot, on va faire état. Et est-ce qu'Aminata Touré, elle va amener ses talents au Mali comme ça? Fakaka causer effectuer de jatemene n'a pas jamana détruit mentalement. Il faut voir les causes et les effets. Ah au boulot quoi Aminata Touré ta do meka Mali kono. Elle est comme moi. Elle sait ce qui se passe dans son pays natal. Donc le Mali dépasse. Le Mali dépasse ça. Il s'approche. Comme on dit, l'enfant ne fait pas ce que tu dis, l'enfant fait ce qu'il voit. Vous croyez que moi, mon frère de Maliko, et vous le Barouk n'est engagé Maliko là. Donc, Abe fait Baroukake, ko Barouk Mana, Doma, Otri Dimina, parce que Barou la Moka, Denkolé. Moi, j'ai dit que mes enfants de devenir des hommes mûrs. N'est pas un ça, n'est pas un peu faire mourir, pas finir à l'âge de 5 ans. Parce qu'il est bout de gouли là. Il faut. Donc, au lieu de mal là, Dobé, au Demeka Zouemi,
o fata a fa mago t'a la fa bɛ taa gɛrɛn na olu ka to so kɔnɔ n'a den donc ne den bɛ taga ka taga a yɛrɛ defa o bolo donc o bɛ taga tribunal la ka taga convocation di ne den ma donc ne den bɛ taa kaso la n'a bɛ ka Mali ko de il faut pas oublier a bɛ ka ko min kɛ quoi a bɛ ka ko dɔ de nɔrɔtula an ka jamana kɔnɔ jamana si tɛ se ka jɔ a kan donc a bɛ sabali donc ni Aminata Touré de ye tan i ye faamu donc ale de bɛ nin niveau la tan Allemagne a bɛ magazine vague kɔnɔ donc a ye farafinmuso ye produit t'a la a tɛ produit kɛ i ye faamu a tɛ nin si kɛ donc nin bɛɛ ye éducation de ye an ka denmisɛnninw o n'an balimamusow u bɛ se ka leçon min ta nin fɛn la u k'o faro il n'a pas à faire des produits pour être une belle femme noire il mago tɛ produit la donc Aminata de filɛ nin aw ɲɛkɔrɔ a tɛ produit foyi kɛ elle est malienne et origine a wolola Allemagne mais ne y'a fɔ aw ɲɛna a ba donna cogo min na Allemagne Mali girigara de y'a fana bala don Mali Allemagne fɛnɛ quelle honte donc n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko il y a un équivalent de human capital n'i y'i ba i ka mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a fɛ Marc n'i y'i ba i ta la maa wɛrɛ b'a minɛ donc voilà des bons combats que moi j'aimerais voir notre jeune et notre président notre jeune frère Assimi Goïta d'avoir ce genre de combat intentionnel jamana kɔnɔ ministre min ka baara ye nin ye ministre in kan ka ninnu de jateminɛ il doit être intentionnel le Mali dépasse les roi Mali ka bon ni nin bɛɛ ye wa jamana tɛ fantan jamana ye parce que aw bɛ ka mɔgɔ minnu bila kaso la olu bɛ jamana jɔ il faut vous concentrer sur le Malien i ye faamu mɔgɔ minnu vagabondage la olu de kan ka minɛ ka t'u bila foro kɔnɔ ka taa 80 hectares et 80% ka taa sɛnɛ k'a kɔnɔ i ye faamu on doit se concentrer sur le Malien donc quel chemin que celui de cette jeune politicienne verte de 30 ans. La famille Touré arrive en Allemagne en 1991 après avoir fui un push au Mali. Hey, aïe, les Maliens, aïe, ni re. Ne se ka ni galon tigɛ aw ye dɛ. Ne se ka galon tigɛ aw ye dɛ. Aw kɔni ye nin ye. A fana b'a bolila Mali kɔnɔ ko parce que ko Mali k'u bɛ baga mɔgɔw ma. Mali la i t'i ko fiyɛ k'u ni tɛ fanga la. Mali la i t'i ko fiyɛ k'u ni place t'i la. Mali la i t'i ko fiyɛ k'u ni tɛ mɔgɔ dɔn. Mali ye nin de ye. A fana ba y'u ka minɛnw cɛ ka boli biribiri ka na don Allemagne en 1991. Après avoir fui un push au Mali, mais ce n'est que 13 ans plus tard que c'est pour les parents et leurs quatre filles, l'angoisse de l'Allemagne. Le lendemain. L'angoisse du lendemain. Donc, voilà comment elle est arrivée à Wolola Tromina, Allemagne, à Fana Baboula de Gabo Malla, parce que l'instabilité et Oukou Boula Morofala Donien, Pouchichido, et Yofuma. Je crois que ça s'est fait après Moussa Tarorega Kokele. Donc, Aminata Touré, en Allemagne, à Massa en Allemagne. Donc, l'histoire continue. C'est très, très intéressant. Avec l'histoire fort, vraiment, c'est très pertinent. Avec la Kikanto, nous avions toujours peur de l'expulsion. Kouloukou Soleno, ou Canadien à Allemagne. J'avais 12 ans, elle n'avait que 12 ans. Quand nous avons enfin obtenu un vrai permis de séjour au Kofé, ou on a permis de séjour sur l'Allemagne, ou sur l'Allemagne. Rappelle la jeune femme née dans le nord de l'Allemagne à une époque où seul comptait le droit du sang. Aujourd'hui, elle est ministre des Affaires sociales de Schleswig-Holstein, dans le nord de l'ex-RDA, la plus jeune du pays, a un poste de cette importance. Elle est aussi la première politicienne en exercice à faire la couverture de l'édition allemande du magazine Vogue. Donc, ni mɔgɔ ni ba den ɲuman na dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛ b'a ta. Bon, ne dan tɛ ka kɛlɛ tuma caman aw tɛ ne faamuya parce que mɔgɔ dɔw tɛ ne ka analyse faamuya. N'i y'a ye ne bɛ tuma o tuma ne ko a ma n ko ne ye ka n ban ka Assimi supporter dɔrɔn a bɛ ka mɔgɔw don kaso la parce que aw bɛ ka aw munumunu kuma da fɛ. Assimi, il est le président de la République du Mali. Que cela soit très clair. Que cela soit très clair. Aussi beau que tu aimes Assimi, aussi beau que tu protèges Assimi, aussi beau que tu prétendes. Mais le jour que ton fils, ton mari, tes enfants seront arrêtés et les enfermés parce qu'ils ont simplement parlé, s'il vous plaît,
n'i bɛ seli ala ye n'i bɛ jo bato e k'i kale ala subahana wa taala la qu'est-ce que cela va te faire jamana b'a den ɲumanw bɛɛ ériclé tani k'u bɛɛ a seli voilà une talente l'histoire de cette dame est à admirer est à respecter elle est malienne et je suis fier qu'elle est malienne voilà Madame Touré, vraiment, on vous applaudit beaucoup pour votre achèvement. Donc, Agnaba Latan, Ani Barack Obama, quel exemplaire. Nous, le Mali ne manque pas de talent. Le Mali manque avoir les talents à la place qu'il faut. C'est ça la réalité de notre pays. Ou la réalité, Abbe son ekakuma madoula, tôt ou tard. Parce que nous avons dit qu'on fait. Nous avons dit qu'on intentionnellement. Mais quelle fierté, elle est malienne. Aminata Touré fait la une du numéro de décembre du Vogue. Voilà elle avec Barack Obama. Allemagne, Aminata Touré, jeune ministre d'origine malienne, à une du magazine Vogue. Hein? Donc, ni ala ni cerveau de da on ala ni donner ni da on me tani. Mais on a jamana de kono, on sait qu'on a talent, on sait qu'on exploiter. Parce qu'on tourne mon coula. Et regarde le ministre de l'Agriculture du Mali, Eni Alana Kratche. Comment Assimi Goïta, un jeune compétent comme Assimi, son excellence, Assimi Sekani Touba, une Toba la Toumina, Akake Alana Krakama, Aka réponse Kélinema. Et regarde le ministre de communication au Mali. 90% des Maliens ne connaissent même pas le monsieur. Comment quelqu'un comme lui peut avoir le boulot? Il communique sur quoi? Hein? Comment on me bonne donne mais? Hein? On me boka quelqu'un qui est président de la digite ma bé. On va faut quand même kokura de faire. Abuna quand même kokura qui avec un mounou de faire. Donc il faut qu'on soit intentionnel. Il faut qu'on soit intentionnel. C'est ça la réalité. Oh yeah! Oh yeah! À l'aide des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse, à partager. Anga boy, anga ndado, kuma wala tuning of the weapon have been built to threaten the United States, the commander of the Washington Pacific Fleet has said. Donc, les Américains ont commandant de Pacifique de Kumakai. Et quant aux Américains, ko quelques machines de glana pour détruire les États-Unis. C'est Américain qui a dit ça. Sangare umu grobneba iga folibe sur karti kono umu sangare. The weapon ko quelques mina have been built to threaten the United States. The commander of the Washington Pacific Field has said. Ko quelques machines de glana chinois fait pour détruire les États-Unis. China has deployed its new generation of a long-range ballistic missile on a nuclear submarine capable of hitting the US from the safety of its own water. Donc, au Chinois, il y a un bâton de gland, bâton de missile chi. Na missile chi. Après, c'est américain gouchi. Fouka jika. Ou c'est que si romna. Ou c'est que américain gouchi fou c'est là. Donc, américain kumana ko vraiment ko il faut qu'il fasse très attention ko parce que ko Chinois il marfa do glau kama. Bâton de glau kama. No y quelqu'un marfa bâton ko jamana chi. Ko donc ko américain ko préparer au kele kama. Anga boy anga ndado King Jong-un fenela. Américain kumana King Jong-un ka. American go. USA, Russia, China are enabling North Korea provocation. Donc, American ko kelem meka keneta. Ko North Korea meka provocation kululata. Ko c'est la Russie et la Chine qui sont en train de leur encourager ou que c'est kuluka jamana et doya ka provocation bainke ou beka munke Japona ou ni South Korea la. Ko donc ko chinois ou ni Russie de meni ko kofe. Ko donc ko foka ko ken koina. November 22, the United States called on the UN Security Council. Donc, Nigeria Birani, America et UN Council Security Black Akuma, they take action against North Korea. Kuka Koroke North Korea ka kuina over its part of a ballistic missile launch, while accusing Russia and China of enabling and emboldening Pyongyang by blocking attempt to impose pressure. Ko donc ko ka sanction ta North Korea kama ka kala ka kangarda risilai on Chine ko passe kulu de ka to ko Pyongyang no ye aka capitali Kim Jong-un ga dugui ko de ka to avec blocking ke ka kala ka attempt ke ka pression ko imposer ko donc ko c'est très très important ko ko ka ke. On Monday, US ambassador to the United Nations Linda Thomas Greenfield call for UN Security Council presidential statement to hold Pyongyang accountable for its latest missile launch in ICBM.
ko donc ko ka sanction ta et North Korea kama tout de suite ye fam donc lenda nale UN représentative Amérique ka marala ko ka ko ke ko parce que ko North Korea ou missile ci na fo ko ICBM ka o ci a o ci ran 130 miles a tagara fo mile keme ani bisaba siguroma la of the coast of the Japan. Donc malien aya yede ne malien ni ta onyokoro a flen voku kono elle est ministre de l'Allemagne cheni et n'a que 30 ans ha abe malien musulman du mendo mali kono ko elle a 30 ans elle est ministre ha mali la ni yanga ministre u jatemine anga fena muso joli be ministre la donc ni ne sexisme ya ni racisme ya donc faga doni ko kanga jamana fanga jo fo mali nga jori quoi sari abe mali jo nge suba ne te ka ko quoi benala keke ne bolo dron ni malien volonté ta quoi am boni pousser boy ni fe bela quoi anga franci bo anga ko bela anga partenaire u yere ñini malien ka place ka di mo ma légalement mo ka bo gouvernement barawla bara bete gouvernement baray ay ni jay ni jia ni be fanta ka baradi ay boni structure bancaire wi aka jurudo mo la ya famu ka u deme u ko se ka wor investir jamana kono ya famu ka boni structure wi jamana joto be fleni na e sene yere doron ke doron sene 2 ans on va s'enrichir sene doron sene va nous amener au sommet on n'a pas besoin de faire quoi que ce soit sene doron ame bola amanda do japona et japon datuna tuna kono ne bola la mabagaw japon datuna tuna kono japon prêt à aider les pays qui ne soutiennent pas la condamnation de la Russie. Donc Japon me fait comme gros sara c'est ça. Japon me na gros sara. Mo mu ma songa e Russie la condamné. Donc Japon me fait ou sara ou ka tu Japon ga loi ko chiawre. Japon me ga wordi mo ma fils abril là ko parce que comment songa Russie la condamné quoi. A benan la crête ça c'est la réalité. Il faut. Mais réalité des temps quoi. Il faut moi. Ko donc comme parce que mɔgɔ minnu ma sɔn ka irisi la mɔgɔ minnu bɛ ka irisi la supporter Japon bɛ ka wari ta ka d'u ma i ye faamu ka wari ta ka d'u ma ka essayer ka mɔgɔw intimider pour que ka bila irisi la kɔfɛ irisi la contre la i ye faamu tenez selon les reports de la Japon Broadcasting n'o ka journal parler association publié hier le ministère des finances du Japon a relevé que le gouvernement japonais avait décidé de fournir une assistance gratuite à 19 pays qui ont des positions opposées avec le Japon sur la gestion de la Russie. Jamana tan ani kononton, Japonais assistance de l'uma fils abri lai ko parce que ko il l'a supporté. Comment vraiment ils veulent maintenant procéder par achat de conscience comme la France en train de faire au Mali. Donc, il y aura vraiment mes félicitations Baké, Kidal là. Mali est Kidal sur l'imke, Kidal station ORTM dal l'imkera, en même temps Mali donna Kidal qu'on a là, il y a famu, et Kaseka Kidal, Kadou Kidal qu'on a en ministrie, donc Kidal Kantaye, donc vraiment, il y aura ne Mali sur la soufou, Kouol Nimandon, vraiment, Boga Mouké à la Koussara, vraiment, Anga Jamana Mena Ambulo Fly, Jamana Fouita Ambulo ni Malite. Ya famu ameka ni bega nga jamana kanuni kama ye famu ameka ni bega parce que nga jamana kanani ko lo kele ne ba ambedala donc ala kanu ke kasra malien dima ko parce que biga jamana fe ya famu nyoko na kera nun tugula ye famu kam la sran kam ke kasula dunyi kam do kasula ko parce que ko fitin do kera ne nun tugul ni mama la ka ko la je vraiment ça donne l'envie de rire. Ça donne l'envie de rire. Si un homme politique se trouve en prison comme ça, à cause de ça, vraiment, c'est vraiment décevant. Ça décourage. Ça décourage. Ça décourage. C'est décourageant. Russia jet bars NATO warship in ballistic. Donc, il fait là, il est là, et avion, balistique avion, au fenêtre la provocation qui est neto ka zone kan, au fenêtre la kobaye, y famu. Donc, neto e kangar bada ni koina, y famu, ya ira ka fo komuna, irishuka et avion sera ou ka zone na. Donc, neto ira ka fo, que ça c'est des provocations en direct degré. In Friday press statement, NATO say the pair of a Russian fighter flew toward a standing NATO marine group. Ko donc ko nitara neto ka baton roni la, y famu, irisila ka avion fla, y famu, mumini ballistic flee, y famu, SNMG-1, donc ori avion intoye, which was conducting routine operation. Ak meka routine operation ke irisila ka baton, notaka zone na, ou ka baton kerefe. The Russian fighter
pilot report failed to respond to NATO communication. NATO kumano fait, ou mason NATO jabi. Few and alternate few feet over the water. Donc vraiment ça c'était des provocations. The distance of 80 yards. Akman jan NATO ka bâton là. C'était que 80 yards de bâton de NATO. Warship to allied ship were holding air defense training. Donc, où mega air defense training de que quand il y a notora ko il peut aller toucher Nero. Donc, entre temps, ay sarmanga barala. Ah, partager ça. Tout courant da partager. C'est une information même pour le fonga da uma. Второе внимание. Есть внимание. Пуск. Есть пуск. Donc, aïe, n'y a pas là de. Donc, n'y a ici là ka et n'y Satan étant. Donc, Satan te fouille qui coule là. N'y a chitodi. En même temps, où il y a provocation banque, n'y a mou fond y'en a. Seulement 80 yards. 80 yards. Y fond. Et neto ka bâton. Quand il y a neto là, qu'on a oudja ou ta neto gouchi ou yoromna. Ça, c'était du message très très pertinent. En même temps, Macron est là. Believe me, I am extra careful. I don't blame Russians, Emmanuel. You know, this is war. And I think that both sides will accuse another side of this war. Yes. I think that we don't need escalation between Russia and NATO. We don't need it. Voilà. Emmanuel, do you think that I want to have war with Russia? No. Believe me, I don't want to have. I don't want to have war with Russia, and believe me, I'm extra careful. Extra careful. What do you think about dirty bombs? Dirty bombs that Russia is speculating. No. I'm more afraid, and I'm more afraid about some problems with nuclear power plants in Ukraine than afraid of some dirty bomb. Donc, quand les But I'm more afraid about the nuclear catastrophe because of the attack against some nuclear power plant. This is my concern. Voilà. Donc, NATO ne fait pas confiance à Ukraine. Donc, il y a le président Flardatan. Donc, et bien, il y a 600. Analytiquement, vous pouvez que quelqu'un mouni comment. A-t-il fait que quelqu'un y richilai? A-t-il fait NATO que quelqu'un y richilai? Mais à Doumeka, l'Ukraine supporter, donc quels sont leurs objectifs? C'est quoi l'objectif? Donc, l'objectif, c'est d'avoir leur population densité. Rien n'est plus équivalent que l'être humain. C'est seulement au Mali que l'être n'est pas valu. Ils ont besoin de leurs femmes. C'est ça la réalité. C'est la guerre de l'humain capital. Parce que c'est ça. Ukraine tira. A tira bobo. Jamana krena foko. Il m'a fait moi. Toruka ji. Il va ko touriste là. C'est vilain. A tienne nous. Aye Umar Ambalo aurifo. Koni bora irishila. Kata Ukraine. Kabiki kono. Kibe dien werere là. Donc abina yingali ke sisa. Muso munumbe sisa. Unu demfitinu. Ubetami. Ils seront obligés de s'immigrer en attendant jamana ka jo. Donc c'est ça. John ne bina jamana injo. Tobu de bina jamana injo. Voilà comment ils créent l'argent. Deuxièmement, Jamate et Fena, Angleterre. Donc l'Angleterre va les immigrer. Jamate, Canada va les immigrer. Amérique, Mousso Toulouboulou, toi Mousso Kadoyan. Donc les femmes blanches vont venir aux États-Unis pour se reproduire. Nous sommes chitanouri. Nous sommes ramadan kulangela. Je continue à répéter et je continue à répéter. J'ai mes raisons. N'était kulangé aramadina parce que compagnie mene boulot ne va donner mon côté c'est quelque chose c'est dire on doit prendre soin de la jeunesse malienne intentionnellement. C'est très très important. C'est très très important. Ne be asimi nola. Allez avec temim kekenema. Ne be erde ke temina. Mais je vais vous donner de l'emploi. Yefom. Ne izinu mana dalen c'est ça.
Tétémi Mali Koloni 5h ou 4h30. Ça, c'est des choses qu'on doit les faire. On doit reprogrammer le jeune, la jeunesse malienne. On doit le faire. On n'a même pas le choix. Mais Barre de Kiréni Kama, on sait que Témina Karekono, ça rend un homme fainéant. Moi, je faisais moi-même. Il faut un Barre de Ké. Il faut ni beye asimina responsabilité de anano fomo orane ko ay fracas semine asimina mo lame ay bo enyosi kono nun kono. On veut pas le Mali ancien, le monde est en avance. Mais bon là yaninga bonga bi barula je serai obligé kaira oula mume jamana kono Mali kono ala yere ne sanboro di menda don na chini a viro bembolo Mali kono ni jamana mo ils n'ont pas droit kata sanbo ou ka jamana kono chino de be Mali surasu kelme ka chino nous garder donc et malien demsen mu rebe ni roina uru se kata sanbo chino be sanbo malien donte sama ça c'est une réalité ni meka ke Mali kono ni erina c'est une réalité à bon attendre sali que l'on te sur carte kono ya donc quand je vous ai dit que en ce cas mo exclu ne a fonyana ngonango avec jamana don exclu nous ça va créer des packages chez nous. Il ne faut pas qu'on exclue les gens. Ni les gens qui excluent avec les Tchéni. Mais il y a des gens là, parce que ça c'est un peu polémique. Ma essayé ka manga sur la souka parce que le baramna, il fait que bon baro la kaso mufo. Aïe la. Moi quand c'est fou, ma travailler quand ça m'a malé armé comme c'est qui n'y a chine que mon alim bema. En Algérie guerre de libération que. Guinée envahira par les Portugais, on voulait drone berde escadron ni fendo voulait katania, on mi voulait katu genga wiro. Wasro sibanya. Anga surasu tarakuta combat la anta ou voulait kado Niger ou ta la femme voulait kata fona ne ka surasu mi ba ou fe no be mun konano. Abuta ou voulait kana atu blakati. Ah non, mais quand étudié pour le bon d'accord, Kabo, Kabo Niger cassé, Niamey cassé, Gao, kilomètre de Mbora 600 non, n'est qu'à deux Mako, Kasson, avion, Massé, moi, moi, c'est de Massé, nous avons mis Daïgavaro. Anana. Pour que Soli me se caque à guerre il fallait que Kanimbe détruire de la mort pour démocratie, va nana, kana, fait un bétien, Gaddafi. Une démocratie contre la lettre. Mais quand on donc armée taraka d'Afrique parce que à faire non civil quand on a fait sur l'armée quand démocratie nana 92 quand on a fait comment dire fin nana avec la contribution à l'armée d'Égypte parce qu'à faire l'armée frappe pour que la démocratie sera pour que jamana be développer. Et on a missile frère toi un avion warakato ka motel frère. Comme on va faire un ministre ou un homme dont on va pouvoir vous billahi mina shaitan razim. C'est un net kamono. Ah yeah. C'est un net kamono. Malion, aïe donc amène donc il faut pas que anga nyina ninko. Ni ne fondamental. C'est ça le fondamental. Kidal Tomokzu. On va quand on a une rencontre, c'est vrai qu'on a un gros dernière ligne freinée. Moi quoi du que nous devons se faire au quelqu'un parce que défensif mécanique au tient. Oui. L'ami. Donc Malion, ne pouvons qu'anga anga surasu kufanda parce que ne ka surasi ko ka bunturu ye fa moi ne ka fama ko ka bunturu ne da wuli terga ye surasu de c'est mes amis ou klubena ou bon wuli tuma be yon fa mo online date ambebilame ibe tiere kan ibe ka munga kana dabla on en a besoin donc me surasu fo mali fambe feni erina aka fuli bien l'amour c'est réciproque donc ni muni muna nyini kala c'était du sagwe parce que ne be jamana jorra ne te kulengela ye fam ni na ansi kuyi le fondamental ay surasi ke kuma kana me ako ko ayanga avion ka moteuru boka fere mali kono ya donc au mali clé kono zone tokote fo zone te jugé zone blandonte fo zone te ira ko corruption me jamana kono malien demsonu 30 ans veut que ministre de jamana wala on veut que les jeunes maliens compétents deviennent des ministres au Mali pas en Allemagne on veut des Idrissa Traoré au Mali pas en France. On veut les denter au Mali, pas aux États-Unis. On veut la jeunesse malienne au Mali, les ressources humaines maliennes
doit servir le Mali, pas quelques Maliens. C'est ça qu'il s'agit. Tant qu'un mot qui est intentionnellement, on m'a chikenina, ou on doute chikenina, parce que ni Assimi tise kake, on m'a adigia à kakali, mais n'a le tise kake, Mali Djobara bina. Parce que Mali Djobara est joint, Mali Ndonye Sharia mi fo, au Sharia, Mali Djobara odi. Mali Djobara est joint, Mali Ndenteta Kasora, ko parce que kumana. Yé femme. Au kuma Sharia Kaso, primou ne kenga bla, il doit avoir des canaux pour enrichir l'État. Yé femme. Parce que moi, mon refra. Ça, ça ne vaut pas le coup d'enfermer les gens. C'est 500 000, c'est 1 million, peut aller rentrer dans les caisses des Maliens. Car ce n'est pas, c'est un cas civil. C'est pas un cas, c'est pas une affaire d'État, c'est une affaire civile. On vit dans les grands pays. On voit ce qu'il fait. Les tribunaux peuvent enrichir l'État bêtement en faisant des petites choses comme ça au lieu de punir les gens bêtement. Donc, Yoroina, Mendado, quand je dis qu'on ne peut pas harceler les gens, quand je dis, Moro Seka Bla, Kerefe, Mena Iraola, Mounla, Anyabala, Ameka Kangarda. Donc, il y a un mouvement où nous faisons un cas. Donc, il faut que tu es denté. Ne te foutu, ne fais rien. Ne fais rien. Ne fais badi. Ne fais badi. Parce que moi, je vais dire que Ameka Kerega Munka, Ametukori no fait. Il faut. Anoé Menemene, Ametukori ko. Anoé Jeffrey Denis, Ametukori ko. Et quand tu as Asimingo, Kama. Amatukori Asimingo, ko passe à Kaboka Dion. En tout cas, parce qu'avec un dongli d'Orida, au dongli de Djarani. N'a pas fait un cri du dongli là au fleni. Qu'est-ce que vous pouvez faire pour le pays? Mais n'était qu'à la Médou. Ça, c'est très important. Mais quand on ne t'écoute pas. Je souhaiterais vous demander, vous êtes interpellé à jamais. Voilà. Les difficultés, nous ne devons jamais avoir peur de gérer les difficultés. Il va toujours avoir des difficultés. Effectivement. Aujourd'hui, demain, même après-demain. Mais oui. Nous devons pouvoir les résoudre, quelles que soient les difficultés, quels que soient nos différends. Parce que nous devons sauvegarder l'intérêt qui est l'intérêt national. C'est le plus important. Intérêt national. Et rappelez-vous, je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Donc, son excellence. Ennemi, donc nous devons agir. Assimi est comment flafo, mais fait qu'on définit. Pour que Assimi akila djiki, avec comment faut malien onye, avec prononcé minta onye, en tournant ko kumina, je vais lui faire rappeler son excellence. Assimi ko, nous sommes interpellés à jamais. Premier point. Premier élément, nous sommes interpellés à jamais. Donc, moumeka ke 600, depuis Assimi Sigrafo 600. Les gens qui sont interpellés à jamais, nous, Dado Djamana Kola, ils vont être enfermés comme résultat. Assimi ko, comme Malien Don, Welendo, Koudado Djamana Djola, il n'a pas de l'écarté de parler à Dieu Domina. Malien Dimsen Mounio, comment il faut mon Nazrakana. Nous, nous voulons qu'on a présent un Wele, un Wele Blama, un présent demain, un Wele Kana, comme un Afotomina. Donc, Mouromalou Dado Djamana Kola, comme ils sont interpellés à jamais, ça c'est toujours équivalent au résultat d'être enfermé. Premier élément. Deuxième élément, Assimi Kanto, qu'on doit veiller sur l'intérêt national. Assimi Goïta, son excellence, dit que les Maliens doivent s'intéresser sur les intérêts nationaux. Et quand on s'intéresse aux intérêts nationaux, on dit que vous êtes contre l'État ou contre l'administration. Et tu vas aussi retourner, tu vas aller en prison au Mali. Troisième élément. Assimiko, si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Quand la jeunesse malienne s'envole à l'affaire de notre transition, tu as 1000 chances, 80% de chances d'aller en prison. Donc, Amé Mouneke 600, Amé Trami, Aman Komi, Ametan Djami,
Ni tera kofe, il faut ça. Ni tera nyefe, il babe ça. Ni kia doni dombali, il rebe ça. Donc c'est quoi juste? Qu'est-ce que le président veut de nous? Donc, à un moment donné, il faut qu'on revienne au fondamental. Car le Mali nous appartient, nous tous. Entre la politique, comment? Nous, on veut créer du boulot. Mais qui va aller créer le boulot dans un pays dont le verbal te met en prison? Qui est bête? Aïname. An sinjiw, an ka makɔrɔw, an faw, an baw. Tiɲɛ fɛ. Ka sababu juguya foyi t'a kɔnɔ. C'est clair. Donc, a bɛ donnin minɛ i ko bi, diɲɛmɔgɔ bɛ k'an lajɛ. O ye diɲɛmɔgɔ jumɛn? Est-ce que fanga min b'an kunna, fanga ni jamana kɔnɔdenw bɛna taa en harmonie wa? Fanga k'o kɛ, fanga k'a ɲini, komi an bɛ ka mɔgɔ ka publication ye, ko Hachimi min k'a lajɛ ani jamana kɔnɔdenw ka yala. Ni jamana kɔnɔdenw bɛnna la k'o bɛ kɛ. Comme nafa ti ka kɛ mais ni jama kɔnɔndenw ma bɛn a la kasi ko bila la révision constitutionnelle ko bɛna bila zone tina minɛ baara tina créer sɔrɔ tina kɛ o laban ye min ye ne bɛ bɔ kuma na ala k'an kisi ala k'an kisi donc ne bɛ bɔ kuma na ne b'a damana Bathily ma ou bien an ka damana Bathily ma quoi ala ye ok merci beaucoup alors Sidiki kɔfɛ kuma kɔni jango mɔgɔ min ka bamanankan ye cɛncɛnlama ye aw ni wula juste 2 minutes ka kuma Sidiki Kouyaté et on est venu le dire ici, on est ensemble. Et ben na nyogona usen dalembe dinga minka ayake ala kamana karu sen boy. Bubula nunun sen dalembe minka au kana boy. Hali dogoni amara minga farina mbe. Ayere bandiga ka amara ambado ita tiede manti take. Mais billahi tallahi bi ambebe teke bolo bo ko fe ka dama parce que ay fait ko. Wallahi billahi bebe ka yebi. Mais mbe munyina fe dron munu ma nyefe politiquement noyo shogel na nyogona munu u yam blasira minka anga fara nyogon ka halibi ambod la nana o de sire yapi donc ala saga sago mbe bok manaya assalamu alaikum abenula bon ne kun nana ɲɔgɔnna jɛ la mais tuma sigi ni kuma ye bon comme ala barika la an bɛ yɛrɛ wolo sigibagaw la donc ka taa a sigi kuma fo bi hali ni an tɛ ɲɔgɔn kalama kuma dɔ la a ɲɔgɔn ye ma kɛ min bonya ma da ne kan a man ca n'i y'a ye min bonya ma da ne kan i b'a sɔrɔ bɛn hakili y'a sɔrɔ a caman na a bɛ segin ka yafa deli kɛ ne ye ko in jateminɛ cogo min a b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko o ko n'a bɛ kɛ fo kuntilenna de ka k'a la ko o ko n'a bɛ kɛ f'an k'a ta yɔrɔ dɔn an k'a a bila yɔrɔ dɔn kɔsannin na ko dɔw de kɛra il faut k'an k'an da se o ma d'abord n'a fɔra a ye na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ bɛ ka baara kɛ pour que jamana ka taa ɲɛ o bɛ ka baara wɛrɛ kɛ pour que aw b'a fɔ minnu ma ko sɔrɔsiw olu ka taa ɲɛ transition ka avancer mais aw ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu bɛ ka baara kɛ pour que k'aw sɔnkɔrɔma cɛ o ye mun ye f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye comme grand frère ala y'a fɔ cogo min kabini ko daminɛ n y'a mɛn mɔgɔ dɔw b'a la ko an tɛ transition kɔ tuguni k'an ni transition bilala ɲɔgɔn na transition ye anw de ye anw de transition laɲini n tɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na kɛ n tɛna mɔgɔ dɔgɔya n ka bonya bɛ sɔrɔsi ninnu bɛɛ yɔrɔ mais sɔrɔsiw ma kɛlɛ kɛ dɛ anw de ye kɛlɛ kɛ sɔrɔsiw ma taa ni bɛ k'a ye anw de taara ni bɛ k'a ye coup d'état de kɛra u ye coup d'état kɔni kɛ mais o bɛɛ la o an ko ko olu ye fort du changement ye minnu ye tagali ɲɛɲini olu ye fort du changement ye hali minnu ma bɔ n'olu hakilina yɛlɛma olu bɛɛ ye fort du changement ye an bɛ bɔ min kalama baara kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni k'aw ma k'u ma changement ɲini u furadama tun tɛ fɛ IBK ka taa a fɔ an k'o tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye et puis waati min na an bɛ ka IBK ka tagali ɲini u tun tɛ se k'u jɔ IBK ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ɲɛna k'a ka taa
ni tu yan kene du man fana an kene tu fa maintenant min tika mo ina fo mo hakil tika so mima o ye le fait que kele kera ko changement min ga ke o changement tika ke a fora ko mo minun kata o nyemro tara mais a to be ba no la directeur be ba no la dafu be ba no la bi gouvernement secrétaire général o be ka mo koro wi a nyeba la de ma mo be ka fanga ke tukom na fu bu le rubo mo to la a bet en otage sente là comme commando bado galono ben anku jabina kuma yangana beke dade quoi o be ka do fana ko M5 mo fana ko wa mo do ma place soro mais nako minum be ka yogoro ya kan fo ko malikote ko yere nyinde do est-ce que en manquant c'est pas normal ben ka fo ko abe ka mo ta mo minum ma keleke ayere wolo mo do ta te c'est pas normal wa est-ce que c'est pas normal anga fo abika mugo sugu beta sente la anga siriki kuyate ta anga Musa Jarata c'est pas normal wa minu mala ko maliko te ko tanyini ko do ni tanyini ko kundo kudeta kera bandawla mugo fla ka posu de nofe mugo fla ka posu de nofe no do kudeta kele pour ko ma di mugo rema wire yata hali nunun ka soko na nyina ka chidon billahu bebe ka du jolen banu sambi u nyengwa tena wa hasiri atana mais anye keleke min ka manta sigi jugu ga yelana mbe bokuma konna na sino ndana kuma ko sebe abetigi koro ala bokum na parce que akonga donc malien aïe na me quoi parce que n'était kuma ta mo me ka fo quoi ne be kuma de la main moi je suis en train d'écouter les dits c'est les cris donc jamana kono mo klinse ka jamana jo il faut meto ko kuma fonga meto ko kuma info ya kuma be ngo nini mo jera ka sama faga i klinse ka sama bien atseka ki klintai donc c'est très important Mali jamana bari le Mali est très vaste c'est très important mo munu keleke akran besglingana à la place de Assimi Goïta son excellence moi je veux pas minimiser les cris des gens qui se sont battus comme lui pour le pays il faut leur donner la chance ni ça c'est dirima ni ma baraké il y a des canaux pour les et désembaucher si on peut dire le mot le même cas c'est comme Kaoudjim avec Kelekeo c'est fait devant nous tous et il a eu sa chance mais il n'était pas satisfait sinon Kaoudjim avec tout le respect Kaoudjim Kouradne Kosobe moi je crois que c'est un homme très intelligent moi je le respecte beaucoup il faut mais je ne respecte pas sa politique. Mais je respecte sa personne. Parce que c'est un Malien et il est talenté. Mais c'est un homme gourmand. Sinon, à la 4e position, il sera. Mais il voulait toujours, il était plus ambitieux. Il voulait en venir. C'est là, le Malien dit que vraiment, trop c'est trop. Toi, tu veux quoi? Donc, ne benim bla homme dans quel il faut. Parce qu'il faut avoir l'émotionnelle intelligence. Nous ne mettons qu'à se faire nos faits. Ou bien quelqu'un qui a connu nos faits, il faut qu'il assimile nos faits. Donc, on ne peut pas les écarter. Tu ne peux pas avoir la paisibilité dans le pays en les écartant. C'est impossible. Donc, ça, c'est des bons combats. Il faut être intentionnel à les amener autour de la construction du Mali. Il ne peut pas être des spectateurs. Maintenant, ni Baradourouma, comme il ne veut pas ouvrir des usines, il veut travailler, il veut servir le pays. Ce qui est très bien. Donc, nous, on va les juger par rapport à leur performance. Mais nous, c'est pas bon. Donc, les gens doivent sortir, soit disant que politique, ou mécanique, mais bébé koukeo, n'y bebo tono de kamon. Mais ni m'ont teka baraké. Comment je dis, pour les Kassongé supporters, mais Kassongé ne performe pas. Ministre de la communication, il ne performe pas. Le monsieur de l'agriculture, il ne performe pas. Il y en a beaucoup. Mais, Aïdouenga Oudamara Kamara là, Kamara c'est un bosseur. Aïdouenga comment Assimi fait? Kassimi c'est un bosseur. Il faut. Wagé, c'est un bosseur. Il faut. Donc, ne be da oma parce que était tout donc kosobe parce que nous de fort on était crédit mo shima n'était mo mdo kunu to kone ka uruna nyo fene fou mais ntale ka performance baï tout là parce que né américaine ne c'est ka crédit mo shima galonka il faut bien mais le problème est quoi il faut que ou ka to greula mo klenti se ka ke il faut pas écarter ces jeunes abena nous aider ka baradou fenema
ay service do duma u ka jamana servi donc ni service dirima ni ko ki ta bureau la 11h donc il est réprimé il est gay donc on sait que ici mon chima donc ne be nyini fait yana comme mangan créer jamana kono qui n'a pas de sens vraiment c'est ce que moi je vais vous donner comme advice étant un consultant vraiment ne be observation que c'est très important parce que ben yaba la momeka ke ils sont pas sur le plat ils sont pas invités ou deux quelqu'un est assimilé en bebodo et comme corona et comme ennemi fera et comme jugu fera nous ne comme mali kono yefam bo comme ka jikalama bon nous ne ka yefam bo comme ka jikalama bon nous ne ka akran benyana donc là fora ko ou t'es invité et avant au baké mali koroya et les petits bourgeois et ils ont la place mon prétendant militaire ou qui est placé doulouma mon prétendant militaire qui est à te placer doulouma donc c'est pas bon ouais mali koroya on ne faut pas regarder na obé il faut bien obé ne cousin on est d'une manière à l'autre ne pas obé donc il faut bien moi je suis le fils de Baba Diarra, paix à son âme ah on le faut beaucoup ne pas obé donc il faut bien donc il faut sortir dans ces alliances. Ne mali korode, doulon globene dans là. Ne doulen deni. Avec bonina, ne mali korode. Il faut leur donner leur chance. Et là, on va leur mesurer par rapport à leur performance. À votre place, c'est ce que moi j'allais faire. Donc on continue parce que Morobeka Dimi, je vais qu'il y ait grievance sous la main. Il ne faut pas les négliger. Il faut écouter leur grievance. C'est pourquoi on a fait quand la priorité follow on ka Mali sécuriser kata kay fotaw deni obe sogel ko kala maiga ka programme d'action gouvernemental konana na yani nga kuma damne meyere wolo befu ben dogoni ala ka kuma kalfa wulila ku be jamana nyawangolo Hasimi ni akamogo betaka yere wulo toyan kaburu mana yere wulo beya kaburu mancha ambeta ulaja sirigi bakala ni be fen kono ni ta critiquer yu tuguri ani ma chama quelque bema kunya be comme ni kabakuru botoruma kasuru e fen be fo ala nunu be ala ye mautrai atugura sogolilisme priti parata imagine ka kuma minu be yo beme ko bi kare tuguri Femme belle la besile meki est ce horonyai ibe mo fait tien fay mais besile me kala je ninu min kuma na no ben yere wolo les descendants directs des Bamana le vrai mawe kuma la kuba nege bana ngaye soboni nyina bo kala negete bauna pasaka kewale ay min ke wasiri domi ka da mobile kono radio malla ke ka ranger su diga ka odo omokumodo ababo banda obena domi ko tunwa diari la omokumodo ababa ka warla domi sente kono omokumola domi ani sirigi numbe mo bo burukani armée souteni ma vo sirigi me nya vo MC mo do wede ngaw telera ka nunu bisimila da to do anga la jo be tugo mi ko bulai ka kuma ka chaturo nunu ba nefe me kanga du tigu tulo la ngo bia be chukodi ko on tumani ngaw ya pase nya fawi donc te jaya sire si babi be anet nga be ka kuma ere me wajibi ni nana ni kenenga sini tugu wa se be bula be ere ko awo ni dore nana na kai ko awo itate ngono ne tai nyere di sirigala ka barka do yere wolola naw ye mo janfa mbafo komana sirigi ani ne ko do e bia diranye ntuma do men dogoni ala yusoro tuma do men dia mara soro ay nyogo mine wallahi nyebe jenasi mina naw ye nyogo mine ni mo bi sawla ala kantachi wallahi taala parce que Dieu merci ne mourou klega be fobi j'ai 65 ans si Dieu était bon kuna mine mu kungolo poro ne donc malien ay ni re awre ni me donc ni réalité di ni mamma seka ni fo ye galon tegaladi ye fam ni mamma seka ni fo do ye galon tegaladi ye fam donc ni ne tien ye fam donc we kelele ke jamana no fait we kelele ke jamana no fait si ça on veut isoler on peut pas isoler les gens ça c'est pas digne ça c'est pas honnête
Il faut. Au drone avec un foyer. Dina wuri ma fo. Ama fo ko mo ta colonie fila fin. Ama fo mo ka misi tura faga. A fora di. Aw bebe ka keleke fengle no fe. Sansi dire aw ma aw be ka keleke. Donc abe sansi du phénomène. Ben nous na no famo oni bâtir nous ni fenu. Ou fene keleke. Il faut leur donner leur chance. C'est tout ce qu'on demande. Namuka sansi douma. Ils vont se révolter contre vous et les gens honnêtes vont prendre la côté de la honnêteté. Mo ba yere kalama bebe ta tien yoro la. Am kuma la ermina comme bi. Tien yoro e mouni. Nous ne kelere ke jamana no fait. Ils sont pas invités sur la table et ça c'est pas juste son excellence. C'est ça la réalité. Au drone de Kafi, on vous aime bêtement, mais à la fin de la journée, les Maliens ont décidé que Ante Malikoros sont faits. On ne trahit personne. Donc, au là, ça c'est quelque chose de très important. Il faut oublier les gens à qu'on focusser tien quand quoi. Parce que nous avons Allah qui jamana demain, fanga tien de faux. Nama tien faux donc Allah qui jamana demain, Allah qui galon fait, Allah qui janfa fait. Allah qui officie wale saray jamana. Allah Bokoum, Amara Batini, Tairouba, le grand-père national Bouboula, Kabefo, vraiment, oui, comment Befo. Donc, en bolo, Wati do Serabi, en quantité de Nyogoma. Donc, force du changement, en gagnant soro, pour gagner que le bas mindamine, car tourner lassé. Donc, on est connu où est le bénévole Kadi Bema. Parce que, Suba iga kuma moga kuma iba fo duguma na ma famuni a fo sanfɛ o fana kɛra kara ye nka ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ i b'a ye bi bɛɛ bɛ ka wuli école maître ko k'u ka article 39 a bɛ si jɔn na tugun k'a fɔ ko kɛsu kɔnɔ ko wari tɛ yen e yɛrɛ ye dɔ yɛlɛ i tɛ se k'a fɔ tugun parce que u kun y'a bila de ko embargo kɛra ko gɛrɛntɛ bɛ jamana kan. Oh, n'i ye tamasiyɛn yira a ye mɔgɔ welela k'u ka hakɛ laɲini i tɛ se ka fɛn fɔ dɔgɔtɔrɔw welela juges welela bɛɛ welela k'u ka hakɛ ɲini e bɛ se ka mun fɔ sisan an kun siranna ni kɔlɔlɔ caman de ɲɛ an ye lasɔmini kɛ parce que souvent n'i tigɛ ɲɛsin tile ma min tɛ fɛ k'a faamu o bɛ tigɛ kɔni de lajɛ or en toute sincérité i bɛ se ka kɛ denyɛrɛnin fɛ quoi mais n'i kɛra fɛ ka tɛmɛ a bangebaa kan walahi suya bɛ bange i la donc pour nous halisa an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana in kumabɔ pour an ye kɛlɛba min kɛ bi ni farafinna bɛɛ jigi b'an kan a kana na kɛ jigi waro ye ne kɔni b'a jigiya ko an bɛ sebaya sɔrɔ walahi ne dalen don la ala ka dɛmɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛ sebaya sɔrɔ ala k'an dɛmɛ. Donc halisa ala k'an dɛmɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan sabati ɲɔgɔn faamu ka na sama-samaw ka bɔ yen minnu bɛ fili la ka duwawu k'u ye ala k'u tuubi u ka segin kɔ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ fili sununkun tɛ yen quoi mɔgɔ fili sununkun tɛ yen nka o fana kuma ye tiɲɛ ye an tɛ se k'i tigɛ minɛ ka bɔ baari kɔnɔ k'i tuubira dɔrɔn k'i bila alimamiya la dɛ o tɛ se ka kɛ dɛ o kɔni o tɛ se ka kɛ an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tuubi bɛ daga ye tiɲɛ ye mais i jɔyɔrɔ bɛ misiri kɔnɔ o fana ye tiɲɛ ye sinon ni mɔgɔw ma ɲugu alimamiya la u bɛ ɲugu silamɛya la donc ni minnu tuubi